Cherifula filɛbagaw an bɛ aw fo ka walimadɔn an y'o de fɔ kari o kari Sɛfɛnatu Madu an bɛ fasoden wele nin kɛnɛbele min kan bi an bɛ Ala fo maaba 4 de b'an bolo yan maa fɔlɔ o jɔn ye o ye Zakaria Traoré ni ko Zakaria Traoré représentant agence Tunka Lafiya Monsieur Traoré an b'i fo k'i walimadɔn folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. Ma foi a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ame Cherifula TV lajɛgɛma bɛɛ fo nin waati in na minnu bɛ k'an layɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ma fɔ an émission y'a daminɛ hɛrɛ la ma Ala deli a ka kuncɛ ɲuman na an bɛna kuma minnu fɔ Ala k'a nɛn sabati k'a fɔcogo ɲɛ minnu bɛ k'an lamɛn ka docogo ɲuman d'u ma u k'a faamuya. D'accord. Merci beaucoup i ni ce. Maa filanan o ye Monsieur Yakuba Kulibali président de l'ordre des géomètres experts du Mali. Monsieur Kulibali folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. Ok Traoré i ni su. N bɛ an lamɛnbaa bɛɛ fo ani an filɛbagaw. N ka foli fanba fɔlɔ an bɛ o lase an daba Ala ma. N bɛ kuma ni n ka chrétienya ye. Alors ka n ka denmisɛnniya dugawu kɛ faso ye. Ala ka faso kisi a jugu ma. Ala ka jamana marabaaw kisi o jugu ma. Ala ka malidenw kisi malidenw jugu ma. Ala ka jamana yiriwa ka ta fanga di a baarakɛlaw ma. Ala ka jamana in ja. N bɛ o dugawu don kɛ ka foli lase bɛɛ ma. Ok. Merci beaucoup i ni ce. Maa sabanan o jɔn ye o ye Mamadu Lami Sidibe notaire. Monsieur Sidibe vraiment merci beaucoup folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. N bɛ barika da Ala ye ka foli kɛ a ka kira sanuman kan. N bɛ foli kɛ yɛrɛ ani Cherifula filɛbaga bɛɛ. Merci. N bɛ foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali notaire bɛɛ ye. Mun ma natɔ sɔrɔ kana segintɔ sɔrɔ. Ala k'an ka kumaw bɛɛ sababa ma. Ala k'a sigi k'a fɔ Ala ka a bɛn ani ɲɔgɔn cɛ. Merci beaucoup. Maintenant o jɔn ye o ye Adama Traoré directeur général adjoint du domaine. Monsieur Traoré vraiment merci beaucoup an y'i wele i nana an ka kɛnɛ kan folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Cherifula filɛbagaw ma. Ani n ka kuma daminɛ fɔlɔ n bɛ foli lase Cherifula yɛrɛ ma fɔlɔ ka d'a kan u initiative min ta nin ye nin kan ka kɛ domaine yɛrɛ de ka initiative ye fɔlɔ parce que kuma min bɛna fɔ bi n'o ye dugukolo ko kuma ye a bɛ domaine ka programme na ko minnu bɛ dugukolo ko la k'a ko bɛɛ cari pour que population ka bɔ a ko bɛɛ kalama donc n bɛ foli lase an lamɛnbagaw ma ani an filɛbagaw o fana kɔfɛ n bɛ ministère fo o min ye danaya ta à travers n ka directeur général par intérim ka da ne kan ko ne kana bi département tɔgɔ la ka na nin débat in kɛ donc n ka foli bɛ se olu ma donc n baarakɛɲɔgɔn minnu fana bɛ yan ni o ye notaire géomètre ani minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'olu tɛ yan n'o ye urbanistes ye ani sariya tigilamɔgɔw magistrat ani avocat donc n ka foli bɛ se nin bɛɛ ma an bɛ dugawu kɛ kuma minnu bɛna bɔ an da a kuma a ka kɛ kuma sabatilenw ye. Voilà. Merci beaucoup i ni ce. Enfere kuma tɛ donc folikan b'i bolo ka ɲɛsin lamɛnnikɛlaw ma n'o tɛmɛna thème sani an kana don kɔnɔ an bɛna ɲini dantigɛli kɛ wala wɛrɛ ye min ye voilà k'o ɲɛfɔ parce que maliyɛn fana bɛ faamuyali caman sɔrɔ donc foli b'i bolo. Bokile an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati nin na maa o maa sɔgɔlen bɛ Cherifula tele la an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn nin ye laada i y'a fɔ cogoya min na kare o kare ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ min bɛ tali kɛ min an ka jamana kɔnɔna na kibaruya minnu bɛ jamana kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka wele bila maaba dɔw ma u ka se ka n'u da don a fɛn dɔw la ka ɲɛfɔli kɛ min b'a to jamana kɔnɔdenw o se ka faamuyali sɔrɔ k'u to o sigiyɔrɔ la cogoya min na bonya ni karama ni laadiriya kɔnɔna na u b'a fɔ bamanankan na ko musokɔrɔnin kɔnɔko o bɛ dɔgɔ goya a la bi su in na an bɛna kuma fɛn min kan donc kuma dantigɛla o ye dugukolo ko ye bɛɛ b'a dɔn dugukolo ko kuma ka ca bi n'an ka jamana kɔnɔna na o kama o de kama an ye wele bila ni maaba ninnu ma u ka se ka na u da don a la gɛlɛya minnu bɛ a la nɔgɔya minnu bɛ a la ani kɔlɔlɔ minnu bɛ ka don a ko la donc ka se k'a walawala min b'a to an filɛbagaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na. Siga tɛ nin na merci beaucoup Zakaria tiɲɛ don i bɛ yan
agence tonka lafiya mun yɛrɛ don hakilina nana cogo di Tunga lafiya ye entreprise min créera Madame Sissoko Djenabou Tildanga Sanogo fɛ n'a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Faransi ma ni waati in na entreprise an y'a daminɛ ni baaraw ye baara minnu bɛ se ka tunkara in ko lafiya k'u to kɔfɛ u bɛ se ka hɛrɛ lase u somɔgɔw ma bɔra ka minnu to yan lafiya ni hakilisigi kɔnɔna na k'a sɔrɔ degun ma sɔrɔ a la o la an bɛ transaction k'u ye u b'o fɛ u ka wariw ka don sira minnu fɛ an bɛ u ka wariw don sira fɛ k'a sɔrɔ an ma tɛmɛ bolo wɛrɛw fɛ u bɛ fɛ a ka kɛ min ye n'a ma ko ye a tɛ k'u sago ye donc an bɛ u ka wariw minɛ u bolo k'a lase a seyɔrɔw ma n'u mago bɛ balo de la ka sanga di u somɔgɔw ma an b'o sanga di n'u bɛ fɛ min ka kɛ wari min na a ka don a sira fɛ a ka d'u ye cogo min na o bɔlen kɔfɛ nɔ an nana branche wɛrɛ la n'o ye ka dugukolo ɲiniw ye n'an m'o yɛrɛ kɛnɛ kan yan nɔ bi ka dugukolo ɲiniw ye dugukolo ɲuman kuma caman tɛ dugukolo min nɔfɛ ni sama-samali t'a nɔfɛ dugukolo dun mana sɔrɔ hakili bɛ taa mun na o ye sojɔ ye ka se ka so fana jɔ ka d'u ma hakilisigi kɔnɔna na ka superviser ni ne yɛrɛ b'o groupe fɛ so ka se ka jɔ norme kɔnɔna na cogo min na ka d'u ma o Tunga lafiya ka bolofaraw ye wa nin waati in na an bɛ ka baara kɛ ni mun ye bibi in na an b'a kɛ Mali kɔnɔ mais a ka d'an ye dans l'avenir an ka se ka bɔ n'a ye an kɛrɛfɛ jamanaw na voilà a bɛ di tungarako ma cogo min na an b'a kɛ maliyɛnw fana o position kelen na voilà bolo nɔbilaw kɔfɛ ko sɛnsɛnniw kɔfɛ ni baara ninnu bɛɛ bɛ kɛ ok Boubacar kɔrɔfɔ tɛ donc n'an bɔra an bɛna monsieur Yakuba Forfait Yakuba président de l'ordre des géomètres experts donc bɛɛ don ɲɛ b'i la expert géomètre a ka baara ye mun yɛrɛ yɛrɛ don ok i ni ce i ka ɲininkali la n ka foli bɛ géomètre expert bɛɛ ye Mali kɔnɔ yan nɔ géomètre expert ka baara ye jumɛn ye a ka baara ka ca mais bakuruba la fɛɛrɛw de don min bɛ géomètre bolo ka sumali kɛ sumali a bɛ kɛ dugukolo kan i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ dugukolo jukɔrɔ fana cogo min o sumaliw mana kɛ jate minnu taara mansinw de b'an bolo jate minnu taara o jate de bɛ tracer papier kan walasa yɔrɔ min sumana i ka se k'o ye papier kan n'an b'o wele plan nazarakan na voilà plan i b'a kalan i bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la hali k'a sɔrɔ n'i ma se terrain na donc o bɛ domaine caman na i n'a fɔ ni bolodaliw bɛ kɛ yiriwali bolodali dɔw bɛ kɛ i n'a fɔ pankurun jigi kɛnɛ n'o kan ka jɔ fɔ géomètre ka na sumali kɛ fɔlɔ ka plan dɔ di maa wɛrɛ bɛ sɔrɔ ka na ingénieur wɛrɛ bɛ na ka aéroport conception kɛ ani architecte olu bɛɛ sen b'a la ni conception kɛra ka ban tuma min donc implantation an ni passé k'o fɛnɛ kɛ jɔli bɛ sɔrɔ ka kɛ siraw bɛ o cogo kelen na pont bɛ ten nɔ ani barajiw bɛ ten nɔ caniveau n'o ye jiboli siraw ye olu bɛɛ b'a la n'i bɛ fɛ ka ji walankata foro kɔnɔ walasa ka se ka irrigation kɛ o fɛnɛ b'o cogo kelen na ni i bɛ fɛ ka lotissement kɛ dugu kɔnɔ wala dugu kɔ kan o fɛnɛ y'o baara kelen an bɛ o dugukolo kuma de la bi su in na donc o y'an ka kɛta kɛrɛnkɛrɛnlen yɛrɛ ye an ni mɔgɔ jɛ tɛ dugukolo sumali baara ye i n'a fɔ foncier domaine an ni mɔgɔ jɛ tɛ o ye ka kɛɲɛ ni an ka sariya ye d'accord Boubacar kɔrɔfɔ tɛ ko kosɔn ko su na faamuyali caman bɛna sɔrɔ n'an bɔr'o la an bɛna maître Sidibe fan fɛ ale ye notaire ye maître notariya i t'o ɲɛfɔ an ye wa bisimila a diyara an ye kosɛbɛ barisa mɔgɔ caman bɛ notaire dɔw u b'a fɔ ko dugukolo feerela don si na ni ala sɔnna a ma an bɛna walawala k'a fɔ ko dugukolo feere ye notaire ka baara fan dɔ de ye notaire ka baara fan caman bɛ yen an bɛ daminɛ so o ma ni ala sɔnna a ma notaire ye famille judiciaire membre de ye juge ni avocat ni huissier commissaire kɔfɛ notaire bɛ yen ale ye mɔgɔ sigilen ye état fɛ état y'a ka fanga dɔ kalifa ma n'a bɛ signali kɛ k'o papier signer n'a bɛ f'o ma ko authentification barika de bɛ don o sɛbɛn na wa o sɛbɛn o bɛ komi sariya kisɛ o tɛ se ka contester ten cogoya la ten
moniteur yɛrɛ bɛ adamaden ma komi dɔgɔtɔrɔ b'i bolo cogo min na n bɛ misali ta an bɛ kamalen dɔ ta sisan a bɛ fɛ ka société dayɛlɛ société i t'a dayɛlɛ ni notaire tɛ n'a ye société dayɛlɛ a bɛ baara daminɛ a bɛ fɛ ka titre foncier san titre foncier i t'o san ni notaire tɛ n'a ye titre in sɔrɔ a bɛ fɛ k'a tɔnɔma la parce que a ka affaire yiriwara a bɛ fɛ ka taa banque la ni banque ko a bɛ juru don a la banque b'a fɔ i ka notaire ye jɔn ye pour que an ka convention kɛ i ni ɲɔgɔn cɛ n'o convention kɛra kamalen ka taa kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ sisan muso furu bɛ na se ni muso furu sera a bɛ se ka choix kɛ k'a fɔ peut-être n bɛna dan muso kelen ma o ye monogamie ye o ye option ye maintenant n'a bɛ fɛ ka régime matrimonial ta communauté de biens ou séparation de biens a bɛ na fɔ bon comme n bɛna muso kelen ta bon n b'a kɛ communauté de biens ye n bɛ taa notaire fɛ yen a bɛ contrat de mariage kɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ yanni furu ka se o de bɛ taa mairie la pour k'o ka kɛ ni ala nana n'a ka na ye a k'a fɔ ne ye option mun ta n'o ye monogamie ye n bɛ fɛ ka na polygamie na n'a n'a muso bɛnn'a la o bɛ se notaire fɛ yen notaire de fana bɛ sɛbɛn kɛ mun b'o yɛlɛma tagali ɲɛfɛ société yiriwara denw sɔrɔla n bɛ fɛ ka nin di muso ma n bɛ fɛ ka nin di n den ma notaire de bɛ wele pour que k'o sɛbɛn kɛ si mana birinti n kɔ bɛ kɛ cogo min na baara jumɛn bɛ na kɛ fɛnw bɛ n bolo n bɛ se ka kɛ n bɛ se ka jumɛn di jumɛn ma pour que nin tɛ yen don min na mankan ka se ka nɔgɔya n kɔfɛ a bɛ se ka fɛn kɛ n'a bɛ fɔ o ma testament authentique a bɛ notaire de wele notaire de b'o kɛ ala k'an kisi k'an tanga n'a a janya n'a tɛ yen don min na notaire de bɛ fana wele pour que kan ka partage successoral kɛ diɲɛ kilaki donc notaire b'i accompagner i ka vie étape bɛɛ la anw ka baara gundo baara don sutura baara don c'est pourquoi an ka kuma caman bɛ kɛ an yɛrɛ ka bureau kɔnɔ a tɛ bɔ kɛnɛma occasion ye pour que an ka se k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ dugukolo feere dɔrɔn tɛ mais notaire yɛrɛ bɛ tugu adamaden nɔfɛ de fo i ka taga se i ka vie laban ma. D'accord. Vraiment Bokar an bɛ bɔ notaire fan fɛ an bɛna domaine fan fɛ déjà vraiment e bɛ se ka mun dɔ ɲɛfɔli kɛ anw ye u k'an ka faamuyali sɔrɔ domaine yɛrɛ domaine voilà. Ok, n bɛ se ka min fɔ fɔlɔ o ye pour le moment DGAT domaine na. Je suis sous-directeur domaine par intérim. Ok. Au Sorola Mounfé, d'abord, il y avait la direction nationale des domaines et direction nationale du cadastre. Donc, réforme nanake, afla nana faranyoka. Donc, afla faranyoka kake direction générale des domaines et du cadastre. Donc, pour le moment, réforme du Sénat. Donc, maintenant, moi, oui, sous direction du domaine, ou de confier les nonena pour le moment. Donc ni domaine ka mission ka can kojugu donc mɔgɔ ni domaine fɔra mɔgɔ hakili bɛ taa dugukoloko la or domaine ka mission ka can o ma komi a tɔgɔ yɛrɛ bɛ min fɔ domaine a bɛ n'a fɔ fɛn min ye jamana fɛn bɛɛ sanfɛla dugumana dugu jukɔrɔla o bɛɛ de ye domaine ye donc o fana bɛ yen olu tilalen don tilayɔrɔ damadɔ ye dɔw bɛ yen u b'a fɔ ma domaine public domaine privé bɛ yen domaine privé fana na état ta b'a la komi collectivité ta b'o la cogo min ani particulier ta b'o la donc o fɛn minnu bɛ o domaine privé kɔnɔ ni o ye titre foncier bi an bɛ se k'an da se o yɔrɔ de ma donc maintenant o baara a dossier bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na o de ye service des domaines ye mais débat kɔnɔna na an bɛna explication tɔw di donc o titre bɛ dilan cogo di an da bɛ se o ma donc o fana kɔfɛ yɔrɔ dɔ bɛ man kan pan kunna o ye recette ko yɔrɔ ye domaine fana ka mission na service des recettes de don impôt ni douane kɔfɛ domaine de bɛ na bon n'i ye mɔgɔ caman fana ɲininka a bɛ k'u kɔnɔ ko o recette fana bɛ bɔ dugukoloko la dugukoloko jɔyɔrɔ n'i y'a ta a tila 100 ye dugukoloko jɔyɔrɔ tɛ se 10 ma donc c'est un service de recette donc faut k'o de fana fɔ mɔgɔw ɲɛna domaine ka mission ka ca a ka ca mais an da bɛ se ka se min ma bi o ye dugukoloko ye donc o dugukoloko la an ye titre ko fɔ cogoya min na donc adamaden mɔgɔ min bɛ yen ni dugukolo papier b'i bolo domaine ka rôle ye min ye o ye conservation ye donc
papier min b'i bolo o mara yɔrɔ k'i hakili to a la k'a garanti donc o de ye domaine ka baara ye. D'accord. Ok. Bakar kɔrɔfɔ tɛ donc n hakili la k'a fɔ bisu na sira dayɛlɛla bɛɛ kɔni ye mun ye mun ye o dɔnnen don ka ban an bɛ question di ma. Ok, o b'a to n bɛna Zakariya fanfɛla la n bɛ ɲininkali fɔlɔ min tɛnku i la bi in na a bɛɛ b'a dɔn an ka jamana kɔnɔna dugukolo ko kuma cayalen don kojugu e yɛrɛ bolo a fa kɔnɔlen don gɛlɛyaba ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ la a bɛ nin kana fiɲɛ don maaw ka adamadenya la a yɛrɛ fɔra yɛrɛ ko hali tribunal la yɛrɛ dugukolo ko kiiri ko kuma de ka ca kojugu e yɛrɛ bolo mun de nana kɛ sababu ye ka dugukolo ko gɛlɛya wuli an ka jamana kɔnɔ tan. Ni ɲininkali nin diyara n ye dugukolo ko ka gɛlɛya ka se nin niveau la an ka jateminɛ na taabolo ni mɔgɔw tɛ sariyaw dɔn dugukolo bɛ sɔrɔ sira minnu fɛ mɔgɔw ka dɔnniya ma s'a ma ka caya parce que n'i ye Mali jateminɛ mɔgɔ kalanbaga ka dɔgɔ dɔɔni en même temps dugukolo ko tɛ ɲɛfɔ i b'a fɔ a kan ka ɲɛfɔ cogo minnu na an ka jateminɛ na tun ka lafiya ka jateminɛ la parce que an bɛ dugukolo yɛrɛ san position minnu na a n'a ma ye a bɛ feere an ma position minnu na ni hakilisigi yɛrɛ ni tɛntɛnni kun tɛ an tun bɛ bi minɛ caman kɔnɔ donc an bolo ɲɛfɔli baliya o de bɛ ka dugukolo ko gɛlɛya dɔɔni Mali la n'a ɲɛfɔra ka ɲɛ ka sensibilisation k'a la i bolo caman bɛ sɔn ka bɔ a la dɔɔni o y'an ka jateminɛ ye a ko la. Ok, baasi tɛ an bɛ tila ka segin ka na i ma tuguni o b'a to Yakuba an bɛ taa e fana fanfɛla la sabula aw ye dugukolo sumalaw ye dugukolo ko kuma ka ca bi dɛ e yɛrɛ kɔni bolo mun de nana ni gɛlɛya ye dugukolo ko la de i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ aw ka yeta la. Ok, n ce ɲininkali la n balimakɛ Zakariya ye min fɔ o ye sababu dɔw ye n bɛna kunkurunin dɔw fɔ ka fara o kan ne yɛrɛ fɛ ɲɛŋilibaliya o ye dugukolo ko mankan cɛya ka kiiri cɛya ka d'a kan ni dɔ minɛna fili la n'a tigi tɛ ɲɛŋi hali bi a bɛ jija ka taa ɲɛ a ka fili kɔnɔna na wala a ka dɔnbaliya kɔnɔna na mais ni ɲɛŋili bɛ kɛ a b'a to non seulement ale bɛ se k'i sen bɔ a la maa wɛrɛ tɛ ɲɛ bɔ a fɛ fɛnɛ k'i sen don a kalabanciya la wala a fili la o ye dɔ ye filanan min bɛ yen ni n b'o fɔ ka fara a kan dugukolo ko ɲɛnabɔbaa cɛyara kojugu misalila yan'an ka émission yɛrɛ daminɛ an da sera a kelen ma ni o ye mɔgɔw ye minnu yamaruyalen tɛ dugukolo suma na u bɛ sumali kɛ cogo sugu bɛɛ la ka di mɔgɔw ma k'a kɛ mɔgɔw ye ani k'a kɛ collectivitéw fana ye ka caya a bɛ fɔ ko géomètres don a bɛɛ tɔgɔ fɔ parce que e dun y'u ka ɲɛmaaba ye bi ne ye géomètre expert ka ɲɛmɔgɔ ye mais dɔw fana agrément b'u bolo i n'a fɔ entrepreneuriat agrément sumali dɔw la nka u tɛmɛna u ye dan sago de ka don dugukolo sumali la k'u yɛrɛ kɛ géomètres ye voilà entrepreneur des travaux topographiques et cartographiques o agrément bɛ yen o yamaruya sɛbɛn bɛ yen mais olu bɛɛ y'u ta kɛ sumali ye surtout u ni collectivitéw de ye baara kɛ ka caya u ni sous-préfets ye baara kɛ ka caya u ni préfets ye baara kɛ ka caya misali la dugukolo caman de bɛ yen papier b'u la a tigiw bolo nka u dɛsɛlen bɛ ka ɲɛ da u ka dugukolo kan a baara kɛra o entrepreneur ninnu de fɛ ani mɔgɔw fɛ hali diplôme tɛ minnu yɛrɛ bolo donc i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔw bɛ siran ka taa yɔrɔ jira n'o tɛ e ye baara min kɛ k'o jɛlen don mun b'i bali ka taa a jira a tigi la maires tɛna u diyagoya u ka taa jirali kɛ dugukolotigi bɛ makɔnɔli la san 1 san 2 san 3 a tɛ se k'a ka yɔrɔ ye yala o kɔni o tɛ ko bɛlen mais i tɛna géomètre expert si ye min bɛ se k'o kɛ n'an bɔra kalama an b'a fɔ a tigi yɛrɛ ka na plainte k'an fɛ an b'a ko ɲɛnabɔ yɔrɔnin kelen
Ok. Bokar, ne tun bɛ ka question de Ok, allez-y. mais géométrie ani topographie bɛ kalifɛ i y'a faamu danfara jumɛn don a bɛ dɔn cogo di dɛ ka fɔ kan. Bon, logiquement, c'est la même. A bɛɛ ye kalankisɛ kolo kelen ye. Anw bɛ baara kɛ ni minɛn min ye u fana bɛ baara kɛ n'o ye nka olu ka kɔɔri kɔnɔna na u ka jɛkulu kɔnɔna na agrément dira mɔgɔw ma minnu ma kalan kɛ o mais anw fɛ yen nɔ agrément tɛ di ma tant que n'i yɛrɛ tɛ a spécialiste ye wa i ka kalan kundama dɔgɔyalen ye ingénieuriya ye n'i b'o jukɔrɔ i tɛ don an ka jɛkulu la. Ani fana agrément labɛnna de façon que n y'a fɔ n ko dugukolo suma in lotissement n'a ɲɔgɔnnaw o y'anw ka ko kɛrɛnkɛrɛnlen de ye. C'est un privilège. O ye aw ka baara yɛrɛ ye. Voilà. Mais baara tɔw la maa wɛrɛ bɛ se k'o kɛ ni a kalan b'i la sumali tɔw i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na aéroport dilan ani pont dilan ani baraji ani irrigation n'o sumaliw bɛ yen nɔ bon diyagoya tɛ k'a fɔ ko géomètre expert ka o kɛ géomètre expert b'a kɛ mais ni entrepreneuriat fɛngɛ agrément b'i bolo i bɛ se ka olu fana kɛ. D'accord. Ok. Basi t'a faamuna donc monsieur Sidibe. Oui. O b'a to an bɛna e fana fanfɛla la maître donc n b'o ɲininkali kelen tɛnku e la. B'a dɔn aw fana ka niveau la aw yɛrɛ b'a dɔn a bɛ confronter a caman na dugukolo ko kuma cayalen don an ka jamana kɔnɔ e yɛrɛ bolo mun de don mun de y'a sababu ye. D'accord, ka ɲininkali diyara n ye yanni i ka ɲininkali kɛ n bɛ fɛ ka a fɔ directeur Adama ɲɛna chaque fois n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ komi an baara kɛ ɲɔgɔn don ne y'a fɔ ko domaine ye service sabanan ye mun bɛ na ni recette ye a ye pourcentage fɔ 10% fɛnɛ ye dugukolo ye anw b'an yɛrɛ y'o kɔnɔ a b'o fɛnɛ fɔ ko notaire sen b'a la donc n'o fɔra parce que a bɔra an ka état de généraux la an y'a ye notaire yɛrɛ bɛ fɛn mun apporter ale yɛrɛ fɛnɛ bɛ caman kalama a la a t'a ye mun y'a la n'a fɔra an ɲɛna a ka d'an ye i y'a faamu parce que normalement ani fɛn dɔw ka kan o jɛ don bon en fait pour revenir à i ka question posée un kun ne bɛ problème nin bila niveau 3 niveau fɔlɔ o ye état ye niveau filanan o ye acteur ye niveau sabanan o ye population ye état ta ye mun ye comme ani on a la chance d'avoir un spécialiste de domaine avec ce qui dans le domaine fɛn caman na ka fɔ an ɲɛna ale de bɛ sariya bɔ ale de bɛ sariya dilan c'est vrai hali n'a b'a kɛ en concertation bere b'ale de bolo ale de bɛ se ka sanction kɛ comme premier ministre y'a fɔ an ka ouverture la o don ko état ye fɛn fila de ye la force et le droit n'i ye sariya kɛ a kan ka taa nin bolo fɛ a kan ka kɛ tan n'a ma kɛ comme monsieur Kulibali y'a fɔ cogo min na i b'a tigi ɲangi de o agent minnu bɛ yen n'olu b'a baara la u ye taabolo wɛrɛ ta i b'o ɲangi de o kɔfɛ an glissera ka taa bila décentralisation kɔnɔ o yɛrɛ nana n'a k'a tɔ bɛɛ la tuguni parce que maire yɛrɛ définition kɛra comme dugukolo mun sigi kun ye ka dugu lakanali ye mais dugukolo de taara kɛ baara ye alors que dans les prérogatives de l'État hali maire ninnu donc olu ta ye pour que n'i ye dugukolo fɔ fɛn saba de don c'est à dire dugukolo nafolo don dugukolo dunkafa don dugukolo futinɛ don donc état ka rôle ye pour que a b'olu fɛn fila ninnu garanti pour que ka futinɛ de éviter parce que dugu dɔ la an y'a ye a aboutira guerre civile la ala k'an kisi k'an tanga o ma donc anw fɛnɛ ta bɛ cogo min na il faut k'an fɛnɛ ka disposition de ta o disposition bɛ se ka taa état de fɛ a bɛ sariya mun fɔ sariya kan n'o tɛ an ka dugukolo sariya an t'a bɛ se sariya kuma ninnu ma c'est bien fait caman bɛ yen a ka ɲi experts de y'a kɛ mais i ye sariya kɛ n'a ɲɛna cogo o cogo ni a ma labato a bɛ komi fɛn gansan de b'i bolo donc au faiblesse état fanfɛla la il faut que vraiment l'état se réaffirme sa volonté sa souveraineté réaffirme sa puissance a ka se k'o bila
filanan ye mun ye acteur ye comme Kulibali y'a fɔ cogo min na parce que acteur ye mun ye bɛɛ de b'a la géomètre b'a la urbanisme b'a la notaire b'a la tout ale yɛrɛ ka difficulté fɔ nin ye k'a fɔ mɔgɔ yɛrɛ bɛ yen b'u yɛrɛ kɛ géomètre k'a sɔrɔ en fait olu ta ye monopole an ka baara ninnu na n'olu ta fɛn dɔ b'an bolo a fɔ ko monopole par exemple titre foncier filɛ a tɛ se ka feere ni notaire tɛ ça c'est un monopole a tɛ se ka tɔrɔmada ni notaire tɛ a tɛ se ka nin ni notaire tɛ n'i nana kɛ anw b'a fara ɲɔgɔn kan a n'a musakaw an bɛ taga n'a ye domaine mɔgɔw fɛ ka musakaw sara k'i ka yɔrɔ yɛlɛma ka papier d'i ma hali o mun fana na anw kamana gannen fana de don papier minnu bɛna d'i ma e yɛrɛ b'a lajɛ nin ye jumɛn ye ɲuman don wa kolon don wa hali pièce minnu b'a kɛ kɔngɔ b'o la a dun fɔ notaire de b'a kɛ mais mɔgɔ dun t'a yɛrɛ k'a fɔ ko notaire tile kelen bɛ dugukolo di o tɛ anw ka prérogative yɛrɛ ta anw tɛ dugukolo di o anw b'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a ka ɲi anw ka sɛgɛsɛgɛli fana taabolo de b'o la taasira de b'o la n'a sɔrɔ permis don an yɛrɛ bɛ ka bɔ permis ko la parce que permis kelen i bɛ se ka sɔgɔmada ni wula fɛ i bɛ se ka jaabi fila sɔrɔ mun ni mun tɛ kelen ye mɔgɔw dun bɛ na e fɛ yen pour que e k'u sécuriser e yɛrɛ ma sécurité min sɔrɔ e bɛ se k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma cogo di ça c'est un véritable problème chez les acteurs sabanan ye population mun ye o de ye dabalibanko ye ne ye n ka baara kɛ ka n ka wari fara ɲɔgɔn kan sɛgɛn na n'a fɔra ko n bɛ fɛ ka taga don fɛn na k'o ye dugukolo ye n bɛ n sigi yɔrɔ min na kɔkɔnɔna bɛ taa yira n na ne bɛ n ka wari dɔ la ka taa n sigi voilà anw yɛrɛ mun filɛ o ka bon anw hakili ma parce que n'i sera anw fɛ notaire ye comme Kulibali y'a fɔ cogo min ne taga ni feere bɛ kɛ n'an ye réquisition kɛ an bɛ géomètre wele pour nous assurer parce que papier dɔw bɛ yen yɔrɔ yɛrɛ tɛ yen an bɛ taga nɔfɛ a ye taga nin yɔrɔ lajɛ parce que ne nana dɔrɔn an bɛ fɛ ka nin kɛ sɛbɛn i tɛ se ka se yɔrɔ bɛɛ la mais an bɛ sanni kɛ est ce que yɔrɔ in ye a bɛ cogo di ni e yɛrɛ y'i sɔnna k'i kunna wari bɔ ka taga i sigi kulu kan ou ka taga i sigi jiboli sira la foyi tɛ yen se bɛ n ye n bɛna béton tonne caman kɛ olu ma mun faamuya n tɛ technicien ye mais jateminɛw y'a jira n'i ye ji bolitɔ ye yɔrɔ yɔrɔ ka taga ni ba tɛ yen a bɛɛ bɛ taga bɛn fan min na o ye kɔ ye ni ba bɛ yen a bɛɛ bɛ taga bɛn yɔrɔ min na o ye ba ye wa n'i y'i sigi yen san 100 a sera ala b'a ka ji bila ka na lahalata ji a bɛ wuli fura foyi t'a la wa foyi tɛ se k'o kunbɛn bon ne t'a dɔn e bɛ se k'i ka wari bɔ ka taa dɔw la cogo min na n'i bɛ sanni kɛ a fɔra ko notaire bɛ yen an k'a fɔ notaire yɛrɛ ka baara ye dugukolo ko ye anw ka bureau dayɛlɛlen don bɛɛ ye an ni sɔgɔma notaire n bɛ fɛ ka nin san a bɛ cogo di wari sara t'o la mais u bɛ da u somɔgɔw min na k'a fɔ non kana taa notaire fɛ n'i taara wari ka ca sariya ka ca sɛgɛsɛgɛli ka bon tututu bon e ye wari min baara min kɛ ka wari min sɔrɔ e bɛ ka kɛ cogo di et n'u bɛ se ma don min na k'a fɔ an balimakɛ ye nin kɛ tan n b'a fɔ an tɛ se ka fɛn kɛ anw bɛ yan à titre préventif n'a ma se anw ma a bɛna kɛ cogo di donc toute la problématique se situe à ce niveau donc il va falloir maintenant que sanction de ka ta sariyaw ka respecter mɔgɔw ka sensibiliser i tɛ se k'e kɔni sensibiliser k'a fɔ ah bon ko i ka miliyɔn kana fili fɛ parce que a yɔrɔ in ma ɲi e ko ko non n bɛ taga ka na image kɛ anw yɛrɛ n'an ka client i b'a fɔ a bɛ boli tasuma b'a ɲɛ k'a bɛ don tasuma la an bɛ ka guloki kɔsama anw n'an ka client pratiquement an ka image bɛ ten cogo sugu de la parce que papier dɔw bɛ yen i tɛ se k'a fɔ i b'a signer k'i bɛ da ka sunɔgɔ a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn a bɛ kɛ cogo jumɛn na n'a nana se a sanction ko ma falaki an yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔw minɛ avec des faux titres fonciers donc voilà un peu tout le problème qui est là comme domaine mɔgɔw bɛ yan vraiment c'est bien qu'il soit là aujourd'hui bɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna baasi tɛ monsieur Adama i bɔra ka tɔw ka kɔrɔ fɔ mais sisan bɛɛ y'i da don a la e yɛrɛ kɔni b'a dɔn tigitigi bi na gɛlɛya kɔni b'an ka jamana kɔnɔ dugukolo ko nasara Bamakɔ don Mali yɛrɛ fan bɛɛ de don région yɛrɛ bɛɛ donna la sisan nɔ sabula a ye weleli sɔrɔ ka bɔ région in bɛɛ la k'a fɔ ko problème b'u da la dugukolo ko nasira la alors que an b'a ye k'a fɔ dugukolo dibagaw cayara aw dun ye domaine maaw ye i tɛ ɲɛfɔli k'an ye cogoya jumɛn gɛlɛya in sɔrɔla cogo jumɛn de la ok an bɛ dugawu kɛ toujours ala k'an bɛɛ sababa ma agence immobilière mɔgɔw y'a fɔ cogoya min na ko communication allez-y ko b'a la ni o ye mɔgɔw tɛ taxi dɔn an bɛ se k'o fɔ o b'a la dɔɔni bon monsieur Kulibali min fɔ les acteurs ne ka faamuya la minnu bɛ na don dugukolo ko kɔnɔ ka sɔrɔ u man ka don ni t'olu kɛ acteurs ye ne b'a terre kɛ mɔgɔw ye sariya ko mɔgɔ minnu kan ka don a kɔnɔ n'olu b'a kɔnɔ n'u bɛ fɛ olu de acteurs ye mais mɔgɔ minnu bɛ n'a kɔnɔ ne b'olu kɛ intervenants ye u nana don man ka don
ne ka faamuya ye maître ye min fana fɔ ni o ye sanction ye pouvoir b'olu bolo cogoya min na komi u yɛrɛ ka texte de création b'a fɔ lien min bɛ u na anw cɛ n'an b'o dɔn o ye u bɛ service min assuré n'o ye service public des privés o de b'u na anw cɛ pour que k'a jira la k'a fɔ bɛɛ ni i danyɔrɔ don anw tɛ se ka mɔgɔ poursuivre hali ni anw bɛ plainte don mɔgɔ contre la f'anw ka tɛmɛ état ka service wɛrɛ fɛ n'o ye la direction générale de contentieux de l'état donc loi b'an bolo an ka baarakɛminɛn don n'an bɛ baara k'a la ni mɔgɔ min nana ni fɛn ye min t'o kɔnɔ anw ka fɛn ye min ye an bɛ bɔ an b'o bila kɛrɛfɛ ni an kan ka tɛmɛ ni sira min o kɔfɛ an bɛ tɛmɛ ni o ye mais anw tɛ se k'a tigi sanctionner o ye u ka intervention ye mais n'i ko bi en tant que un technicien des domaines ko ne ka dugukolo ko problème fɔ an bɛ si a la an bɛ si a la an bɛ si a la mais a ko kolomabaw voilà kolomabaw ye mun ye ni mɔgɔ yɛrɛ da ma se o ma o ye dugukolo ko la fɛn fila faralen don ɲɔgɔn kan baara bɛ ka kɛ ni fɛn fila ye minnu ne fɛ ni hali bi a ma perepere latigɛ o ye mun ye o ye droit coutumier ani droit positif par exemple laadala dugukolo di a ko dugutigi dili dugutigi dili ani administration bɛ dili min kɛ i b'a sɔrɔ dugukolo fan caman bɛ yen bi administration b'a di a base ye dugutigi du ye ni administration y'a di san 10 san 20 i b'a sɔrɔ o dugutigila kelen fana mɔden min y'a di o den ou mɔden bɛ na k'a fɔ ko olu ka laadala dugukolo don donc seere tɛ sɔrɔ a dɔw la k'a fɔ ko a dira ka tɛmɛ o de la nin bɔra la a y'o de kosɔn administration y'a di o ye source dɔw ye source filanan fana ye mun ye o ye ninnu da sera a ma o ye texte ye texte appliqué li i b'a sɔrɔ a bɛ appliqué ka ɲɛ mais a bɛ tila ka wolo mankan na o dɔ ye mun ye dans le temps maître foro bɛ k'a bolo hectare 5 a b'a morcelé a bɛ yɔrɔ dɔ bila ko place publique ou bien espace vert mɔgɔ dɔw bɛ taa sanni kɛ maître ka lotissement na k'a fɔ bon min parcelle in de fɛ a ɲɛsinnen don place publique de ma dɔw b'a fɔ ne bɛ nin parcelle in de fɛ a ɲɛsinnen don espace vert de ma donc maître b'a ka yɔrɔ bɛɛ feere k'a ban mais yɔrɔ mana ban yɔrɔ t'a bolo tuguni maître bɛ tila ka taa sariya fɔlɔ sariya kun b'a a autoriser a k'a ɲini a bɛ se k'a ɲini k'a vocation falen ka place publique ou espace vert in ko olu yɛlɛma ka kɛ habitation ye parce que gouverneur ka arrêté de kun b'a kɛ fɔlɔ donc a bɛ taa gouverneur kelen fɛ yen bon i ye arrêté min di ne ma donc n b'a fɛ i k'a falen n ŋun ko bɛ yan to espace vert ye ou bien place publique ye a falen donc o caman fana bɛ yen olu falennen fana tilala ka na kɛ kɔlɔlɔ dɔ ye ka kɛlɛ habitat ye mɔgɔw bɛ na fɔ non yan espace vert de ye mais munna a bɛ na a kɛ so ye donc u bɛ wuli mankan bɛ kɛ yen bon sabanan fana ye mun ye o ye ani mairie cɛ ye sariya b'a jira mairie man ka dugukolo di ni a ma san jamana fɛ ou bien n'a ma san ou bien ni jamana ma di a ka ministère de tutelle ma pour que a ka lotissement kɛ mairie ka rôle tɛ dugukolo feere mairie ka rôle ye dugukolo dili de bon dugukolo fana bɛ di jɔn ma minnu bɛ taa demande kɛ demande de kan ka kɛ registre kan ka kɛ mairie bɛɛ la parce que mali sariya y'a jira sariya sunba y'a jira maliyɛn bɛɛ nisɔn ka kan o de la ni mɔgɔ min bɛ yen i bɛ commune min na i mako bɛ dugukolo ni mako bɛ dugukolo la i bɛ t'i recenser mairie de la n'i taara i recenser a mana nombre dɔ bɔ mairie bɛ dugukolo ɲini donc ni dugukolo ɲinina dans le temps a kun bɛ di mairie bɛ siriyasu bɔ ko maître da sera a ma mais sisan olu tɛ yen a fɔra document min kɔni bɛ di o titre foncier donc il se trouve que mairie caman bɛ yen dugukolo tɛ affecté o la i b'a sɔrɔ u bɛ tɛmɛ
ni an ye propriétaire coutumier minnu fɔ u bɛ tɛmɛ ni olu de ye olu bɛ dugukolo di u ma n'u bɛ dugukolo di u ma u bɛ tila ka taa entrepreneur topo ninnu fɛ yen olu b'a morceler parce que u tɛna se ka taa géomètre fɛ yen parce que n'u taara géomètre fɛ yen olu ta bɛ kɛ sariya kɔnɔna de la u taa ko ninnu fɛ yen parce que sariya de b'a to ninnu bɛ baara kɛ parce que hali pour que dossier yɛrɛ fana ka don circuit la a bɛ fɔ de ninnu ka loi min bɛ u ka profession régie o siginiden 19 na n'i ma fili a bɛ fɔ de ko projet fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ foncier ni cadastre kɔni concerné a man ka don circuit administratif la ni géomètre ka signature t'a la ou ka groupement des géomètres experts ka signature t'a la donc u b'o tagali minnu kɛ olu fɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ taa permis bɔ a la n'importe comment entrepreneur topo ye baara kɛ plan b'u bolo service technique foyi tɛ yen service technique foyi tɛ plan bɛ min bolo donc o yɔrɔ kelen fana i b'a sɔrɔ ni baara ma k'a la a bɛ se ka kɛ état mago bɛ jɔ a la ou bien propriétaire coutumier kelen min y'a di mairie b'a ka baara kɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ na a bɛ n'a feere o ma bon n'a y'a feere ma o tigi fana bɛ taa sariya o bɛ tɛmɛ sariya sira fɛ a bɛ papier ɲini donc o mana titiri fana sɔrɔ donc a bɛ fɔ bon u nana titiri dilan an ka yɔrɔ la ka sɔrɔ permis b'an bolo u b'a fɔ ko permis ko mairie ye permis di an ma donc souvent olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la o de kɔsɔn bi a kun ka di ne ye magistrat dɔ kun ka k'an cɛ la parce que anw fɛ sariya min bɛ yen bi anw kɔni an dɔ ka a baara dɔw bɛ yen an dɔ k'a la nka anw de b'a kɔnɔ ko dɔn parce que souvent mɔgɔ fila mana ɲɔgɔn sɔrɔ i b'a sɔrɔ sariya sunbaga minnu bɛ ka sariya kɔlɔsi olu ka faamuya ni anw ka faamuya tɛ kelen ye parce que anw ka faamuya la ni mairie ye dugukolo di a man ka min di anw t'o jate dili ye mais i b'a sɔrɔ décision de justice dɔ la i b'a sɔrɔ a bɛ jate k'a kɛ komi maire kan k'a di a y'a di mais a tɛmɛna sira min fɛ a kan ka tɛmɛ o fɛ ou bien a man ka tɛmɛ o fɛ o fana kan ka kɛ baabu wɛrɛ ye ok donc a ka ca donc n'an kɔni b'a fɔ bakuruba la an bɛ dan nin ma n'o tɛ dugukolo ko problème n'an ko an b'a fɔ bi a ka ca. kosɛbɛ n b'a dɔn bisu in na vraiment bɛɛ de bɛna lafiya mais n bɛna Zakariya e fan fɛ parcelle nin a bɛ sɔrɔ cogo di. o fana ye question min barika ka bon parce que an bɛ baara kɛ cogo min na Tunga Lafiya an bɛ baara kɛ ni tungarankew ye. n'a fɔra ka baara kɛ yen fɛ ka dugukolo sanya k'a ma kɛ dugukolo ɲuman ye a faamuyali ma nɔgɔ donc o sen fɛ n'an mako bɛ dugukolo la an ye clients sɔrɔ minnu k'u mako bɛ dugukolo la an b'a tɛntɛn an bɛ tɛmɛ sira caman fɛ walasa an kana don fili kɔnɔ o sira dɔ ye mun ye n'i ko an ma ko terrain b'i bolo ka feere terrain 20 b'i bolo 30 b'i bolo 10 b'i bolo ka feere an b'a fɔ problème t'a la nka an bɛ tɛmɛ sira dɔ fɛ n'o ye an bɛ tɛmɛ géomètre expert fɛ yen fɔlɔ. voilà parce que sun na an b'a fɛ di nɔgɔ tɛ kuma mun na i y'a faamu bɛɛ bɛ na a dɔn sisan yanni mako bɛ dugukolo la i kan ka tɛmɛ sira min fɛ bɛɛ kun. an bɛ tɛmɛ géomètre expert fɛ yen nin yɔrɔ in na an bɛ foli d'an ka géomètre ma parce que an y'an dɛmɛ fɛn caman na n'o y'an miiri Togo la ye parce que dugukolo dɔ yɛrɛ bɛ f'i ye ko nin bɛ yan fɛ i bɛ taa sɔrɔ a tɛ yen. u bɛ dɔ bɛ yiri la i bɛ taa sɔrɔ i ka borni bɛ dɔ kun u bɛ dɔ ta b'i kun mais n'an tɛmɛna géomètre fɛ yen nɔ expert fɛ yen olu ka baara kɛ k'a lajɛ dugukolo in est ce que a ka ɲi est ce que a man ɲi a borni bɛɛ dafalen wa a bɛɛ ma dafa wa n'an y'o jɔnjɔn sɔrɔ o kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ ko fosi t'a la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka se notaire ma n'a sera notaire ma sisan an bɛ sɔrɔ dugukolo feerela an bɛ ani notaire bila contact la notaire de bɛ k'an ka intermédiaire sisan an n'ale yɛrɛ tɛ bilen mais ale ni notaire don sisan notaire b'a lajɛ o la k'a ɲɛ est ce que nin ko in comme notaire bɛ yan nɔ olu bɛ se k'a sɛbɛntiya u b'a baara kɛ cogo minnu na an kɔni an bɛ t'olu kɔ olu k'a baara kɛ
fana an bɛ baara kɛ ni notaire min la fana o ye maître Omar Diop ye office notarial Diop la an n'o bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o b'an dɛmɛ ni fɛn ninnu fana la ka caya o de b'a to an bɛ se ka dugukolo ɲini tunkarankew ye nɔgɔya la k'a sɔrɔ an ma don degun ni fili dɔw kɔnɔna na. Donc ça veut dire que n'a y faamu sisan géomètre notaire mais domaine o t'a a tɛ fankelen fɛ. non olu bɛ an ka baaraw kɛ an ye. n'a tɛmɛna géomètre expert géomètre fɛ ka tɛmɛ notaire fɛ olu de intermédiaire hali bi an n'olu cɛ parce que an bɛ to kɔfɛ an t'a bɛɛ ɲɛdɔn an t'a fɔ k'an ma an bila a minɛn dɔw kɔnɔna na minnu b'a ɲɛdɔn an m'a don olu de ma a kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ olu b'a tɛmɛ o sira jɔnjɔnw fɛ an kana don fili kɔnɔna na. mais aw bɛ baara min na nin ye depuis a y'a daminɛ est ce que a ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ. kosɛbɛ an ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a kɔnɔ n'o de y'an lase géomètre ni notaire ma. parce que dɔw tun bɛ terrain dɔw yira an na fɔlɔ la komi n y'a fɔ cogo min na o bɛ yɔrɔ min yira dugukolo dakɛɲɛnnin min yira ko nin de don don min na n'a taara ni géomètre ye k'a bɛna a ka implantation ni baaraw daminɛ a bɛ fɔ a ye ko yen tɛ k'a ka terrain bɛ kulu dɔ sanfɛ i m'a ye u bɛ yɔrɔ dɔ bɛ yira a la ko nin y'aw ka terrain ye i bɛ taa sɔrɔ mankanba b'a nɔfɛ titre caman b'a nɔfɛ o yɔrɔ in na an b'o sɛbɛntiya depuis olu problème kɔfɛ an tɛ terrain san bilen titre foncier tɛ terrain min na n'an ko an ma ɲi k'an bɛ terrain san titre foncier bɛ terrain min na an bɛ o de san ka tɛmɛ géomètre ni notaire ka sira fɛ voilà o y'an ka mais a ka terrain mun b'a bolo waati min na sisan jɔnni bɛ dugutigi terrain tɛ mais normal don. normal de don parce que an bɛ siran mankan ɲɛ kɔfɛ mɔgɔw ka wariko don parce que u bɛ sɛgɛn min na yen an tɛ se k'a fɔ k'an b'o ka sɛgɛn kɛ fu ye yan nɔ parce que maliyɛn yɛrɛ ka fierté ye mun ye n'a bɛ kɔfɛ minnu bɛ kɔfɛ an ka se ka hɛrɛ k'u ye a dɔ ye sojɔ ye ka so jɔ minnu bɛ kɔfɛ u ka se ka lafiya sɔrɔ a kɔnɔna na u tɛ ka jɔrɔ foyi la san 10 san 20 kɔfɛ ko n bɛna gɛn ka bɔ n ka so kɔnɔ donc o siraw fɛ an bɛ tɛmɛ ni sira ninnu fɛ pour que an kana se ka don problème kɔnɔna na dugukolo ko la cogo min. d'accord monsieur géomètre o ɲininkali kelen comme an yɛrɛ bɛ taa est ce que wala a bɛ se ka sɔrɔ cogo sisan. dugukolo bɛ se ka sɔrɔ cogo min na walasa ka siso jɔ bon sariya la a ko bɛ tɛmɛ cogo min na n bɛna a bakuruba fɔ voilà dɔw b'a miiri ko géomètre yɛrɛ ye terrain dilan ye géomètre ka baara t'o ye o bon hali titre foncier création ka titre foncier dilan terrain na géomètre t'a dilan o domaine de b'a kɛ mais géomètre ka baara de bɛ kɛ fɔlɔ walasa ka se titre création ma i y'a faamu maintenant adamaden dɔ bɛ yen maliyɛn dɔ ka kɛ k'a mago bɛ dugukolo la logiquement dugukolo bakuruba an ka misali ta maire kan sigida mɔgɔ i n'a fɔ directeur y'a fɔ cogo min na sigida mɔgɔ cɛyara minnu ye recensement kɛ u caman mago bɛ dugukolo la ka kɛ sigiyɔrɔ ye alors maire kan ka laɲini kɛ dugukolo yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ se ka sigi yɔrɔ min na ani schéma directeur kɔnɔna na sigida schéma kɔnɔna na a yɔrɔ bolodalen don ka kɛ siso jɔyɔrɔ ye donc a bɛ a lajɛ ni yɔrɔ in ni titre foncier bakuruba b'a la fɔlɔ n'o b'a la alors géomètre expert bɛ wele k'a fɔ nani kɛnɛ in suma i ka fond de plan dɔ dilan an ka projet de lotissement dɔ labɛn a kan o projet de lotissement sumali kɛlen kɔ urbanisme privé dɔ o de b'o projet de lotissement labɛn urbanisme privé o de b'o labɛn fɔlɔ état ka structure de tun b'a kɛ direction régionale direction nationale de l'urbanisme olu de tun b'a kɛ fɔlɔ mais kabiri urbanisme privé o fana ka ordre créera donc faso sen bɔra o baara la i n'a fɔ géomètre expert o fana ka ordre créera cogo min na faso y'i sen bɔ o baaraw la voilà donc o urbanisme privé mana o projet labɛn o bɛ kɛ gafe ka taa o di gouverneur fɛ yen ale fɛ yen nɔ service technique dɔw bɛ yen nɔ minnu b'a dossier fɛsɛfɛsɛ i n'a fɔ urbanisme bon u bɛ tila ka dɔw bila ka taa cakɛda wɛrɛw la bɛɛ b'i ka hakililanta di a kan ni diɲɛ kɛra n'a ye tuma min
gouverneur papier bɛ dilan ka yamaruya di gouverneur b'a signé karisa a dossier bɛ lase a tigi ma n'o ye maire ye ou bien n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ de don particulier dɔ don titre a ka foro n'a y'a titre sɔrɔ ten nɔ donc a bɛ fɛ ka lotissement kɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na a ka ye schéma directeur kɔnɔ k'a fɔ ko a yɔrɔ bolodalen don sojɔ kama. Bon, ne b'a dɔn ka yɔrɔ min dɔn misali don dɛ i b'a a walawala n ye an ka jelibugu dɛ kaburuso nin an ka kɛ hectare 10 i y'a faamu wa donc u b'a fɛ ka yɔrɔ nin ka fɛ donc o ko in bɛ dilan cogo tigɛ c'est à dire que mɔgɔ t'a kɔnɔ mais kaburuso nin b'a fɛ ka so jɔ ka fɛn bɛɛ o b'a fɔ ko a morcelé ko ka kɛ terrain bon misali don dɛ i y'a faamu wala o yɔrɔ misali la voilà a ka kɛ 5 hectares 10 hectares ye sojɔ nege bɛ mɔgɔw la mais n'a y'a sɔrɔ a yɔrɔ bolodalen don kaburudon de kama a so tɛ se ka ja o cogo la o laɲini de bɛ kɛ n'an b'o wele changement de vocation laɲini de bɛ kɛ a bolodala fɛn min kama a ka bɔ la k'a yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye. n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamuya ne y'a kɛ comme foro don foro quoi c'est comme n y'a fɔ ko kaburuso c'est comme sisan cimetière de n bɛna de n y'a fɔ de comme c'est encerclé i y'a faamu donc an ka misaliya ta comme kɛnɛ dɔ ka kɛ sisan a bilalen bɛ yen a ka k'a lamini so ma t'a la so t'a ayi so t'a yɔrɔ la kɔrɔlen don mais a dafɛla bɛɛ jɔlen don ka ban o kɛnɛ ka kɛ ten nɔ bon o fana kɛ ka bon n'a y'a sɔrɔ particulier dɔ ta tɛ a bɛ se ka kɛ e Tarawele yɛrɛ ka foro de tun bɛ yen nɔ i ye titre foncier sɔrɔ a la. n b'a fɔra mun na parce que maire min bɔra yan maire ko olu de bɛ yɔrɔ ɲini i y'a faamu n'o ye yɔrɔ ɲini donc maintenant a bɛ ale ka commune de kɔnɔ i y'a faamu sa donc ale bɛ sɛbɛnni dɔ kɛ k'a bila ka taga n b'a dɔn administration na territorial voilà yɔrɔ dɔ bɛ yen an y'a ye an b'a fɛ ka a ta ka morcelé k'a di jamana kɔnɔdenw ma parce que demani kɛra o demani o ye sira ɲuman ye bon maintenant sisan o yɔrɔ min bɛ bɔ ni ka taa n'a ye n'o plan de bɛ ok géométrie de b'o kɛ ou bien jɔn de b'o kɛ o lotissement plan wa bon géométrie de bɛ sumali dɔ kɛ fɔlɔ n'an b'o wele fond de plan o fond de plan la n'a y'a sɔrɔ caniveau bɛ yen voilà jiboli siraw quoi a dafɛla la parce que ni lotissement ma k'a la c'est pas évident caniveau ka sɔrɔ yen nɔ maintenant au fond de plan mana dilan ka ban tuma na toujours est-il que dossier o plan de bɛ di urbaniste privé ma ale de bɛ projet de lotissement tracé ka dossier monter dossier mana monter a bɛ di n'a y'a sɔrɔ Bamakɔ sigida de don a bɛ di gouverneur de kan ka a yamaruya sɛbɛn signé. D'accord bon je sais pas qui ne met ces explications là dit maître an bɛna ye fan fɛ maintenant an b'a ye k'a fɔ pour que k'an ka o yɔrɔnin kuncɛ oui vas-y voilà a bɛ se ka kɛ yɔrɔ fɛnɛ maire bɛ yɔrɔ min nɔfɛ ka kɛ lotissement k'a la titre t'a la ni titre global t'a la a man kan ka yamaruya ka lotissement kɛ a bɛ laɲini kɛ titre bɛ créer a kɛnɛba kan fɔlɔ de n'o sɔrɔla tuma min a bɛ laɲini kɛ faso fɛ faso de b'a ta ka di u ma. jɔn de b'o titre dilan. domaine de bɛ titre dilan. donc maire de bɛ laɲini kɛ. donc maintenant maire bɛ laɲini pour que a ka kɛ titre ye géomètre expert de bɛ ni domaine diɲɛna n'a ye k'a fɔ titre ka créer a yɔrɔ la domaine bɛ lettre ci maire ka géomètre expert ma. maire ka géométrie expert donc géométrie expert bɛ maire fana bolo wa. a b'a bolo n'a bɛ fɛ ani min ka baara kɛ o de y'a ka géomètre expert ye. i y'a faamu. maintenant o kɛnɛ b'a domaine b'a fɔ géomètre expert ma taa nin kɛnɛ in borne don a la titre kan ka kɛ a yɔrɔ la. géomètre expert bɛ sɔrɔ ka taa borne don danw na ka sumali kɛ ka plan foncier dilan titre bɛ créer a bɛ créer état tɔgɔ de la fɔlɔ après a bɛ sɔrɔ ka di mɔgɔ ma a kan ka di min ma. d'accord Bokar je pense que il y a une question au niveau du notaire voilà.
Ok, donc on est ɲininkali min kɛ ale ta fanfɛla la o ye nin wagatini na n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ notaire yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ye jumɛn ye maintenant titre foncier dilanni na ani mɔgɔ minnu bɛ titre foncier ɲini sisan nɔ notaire yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye o ko la. Non, i ka ɲininkali in diyara n ye parce que bɛɛ n'i ka baara de don. Notaire bɛ se ka mɔgɔw accompagner pour que ka titre ɲini mais titre ɲinini fanba u bɛ domaine mɔgɔw fanfɛla la parce que code domanial ni c'est élaboré de telle sorte que il y a le domaine privé de l'État. O la yɔrɔ dili condition b'o la. Ça c'est la cession, ça c'est la location, une affectation. Il y a le domaine privé des collectivités territoriales. Au Louta, ça c'est la cession et ça c'est la location. Directeur d'assurance, parce qu'il y a une question posée, je crois qu'il y a une réponse anticipée, à Kadjabi anticipée, il y a une fait. Donc il y a des démarches, il y a des demandes adressées. Il faut que nous mairie là. Donc mairie avons des documents de nous que dossier étudié avec l'intervention de géomètres experts au lieu de CHDD. Si ça a des dables à faire un titre foncier là. C'est la chose de permis d'occuper. Voilà, parce que comme il y a fait une notification. Historiquement, évolution de texte corona, on aura permis d'habiter, permis d'occuper là. Maintenant, quand on a CEH là, de construction urbaine à usage d'habitation ou construction rurale à usage d'habitation, selon que à dire commune urbaine ou à dire commune rurale là. Au bas de la maintenant, on va vers le titre foncier. Et on va dire par la mairie. Mais comme on a gagné et que nous-mêmes nous cherchons à comprendre, parce qu'on a des papiers dissertent. Mais il y a des démarches classiques qui font le code domanial. Il y a des papiers papier sur là. Bon, c'est pourquoi la question est Djabi à Kagele. Parce que à Kagele, à connaître une chose à faire. Il y a des gens qui ont fait des après que nous avons dit que nous avons fait des demandes déposées, il y a des pièces qui sont follow la là. Bon, maintenant, est-ce que nous avons déposé à la mairie là parce qu'il y a des registres de pays, il trouve avec la colonne, lotissement d'âme là parce qu'il y a des mairies boulot. Pour que vous ayez ce qu'il y a, peut-être que sous forme, l'État est affecté qu'à faire des demandes comme il y a fait tout le monde. Nous avons fait que l'habitation est digne de la population. L'État est ce qu'on a. Mais nous avons fait un domaine là. Parce que le domaine est fait de spécialité d'eau. Donc nous avons donc les maires maintenant, ils font les plans d'urbanisation, ils approuvent les plans avec les spécialistes et en ce moment, on a attribution. Attribution, c'est comme on sait session directive. Session directive est mouillée. Donc, on va faire des documents, le papier de ce domaine, titre ou bora, ou bien décision, c'est ça. Bon, ni yon à dire Emma, ni yon à dire Emma. Né Tagara, il y a un domaine, il y a un droit sur le domaine, il y a un dossier préfet fait, préfet va signer, il y a un domaine où il y a un titre foncier d'Ima, aux procédures de l'eau. Mais si ça a été il y a un flène, il y a été mes boulot. Il y a été mes boulot. Et papier comme on fait, notification et convocation, fait mon nom en état. Fait le rêve au bulletin en tant que mal charam mon colon. Maître, et comment bon, en fait, voilà, avec pas de la colonne là, c'est ah, on a voir moi il y a le même combien charia dodo ne connaît ma garde familiale là n'a donné à la fitinina qu'a fait les textes qu'a fait mali papier d'obé ko du papier qu'a fait bulletin bon alors que tienne ta kala c'est que c'est un familial là mais ne connaît ne pas donc faut bulletin famille ko bulletin ko du Google papier au cas de mouvement ça n'existe pas dans l'ordonnancement juridique foncier au Mali en tout cas à ma connaissance mais état bo kalama mais bien vrai que nyaba la bi circuler la tika fait quoi comment arabe ma faut ko re nani balaya parce qu'il faut que l'État revienne maintenant prendre ses prérogatives kaka fanga ira ka fo si ça avec katane je crois que avec les nouveaux textes là on met trop de là atika que tout d'un coup mais avec ta donné parce que nyaba la domaine mo et dossier fin boire et je parle sous son contrôle a vu même ministère qui a vu qu'il faut à partir de telle période mo remonter papier parce que malgré que loi foncière domaniale bora mo peut continuer ka papier au bon mais rou ni préfet dogola takona au babo
fo ministre yɛrɛ ye communiqué kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin fɛn nin san papier gansan i m'a fɛ i ka don détail kɔnɔ olu bɛ se k'o détail f'i ye papier di la le temps que b'a sɛgɛsɛgɛ ni nana n'o ye anw fɛ yen anw b'a fɔ anw tɛ se ka notification feere anw tɛ se ka bulletin feere a tɛ yen a ye taga fan wɛrɛ fɛ i y'a faamu mais mun bɛ o détail tɔ ye sa bon saba minnu b'o olu yɛrɛ la Adama so filɛ la bolikɛlɛ filɛ aw ye jamana ɲɛmaaw ye maintenant sisan papier jumɛn ni papier jɛlen dugukolo sanna a ye min fɔ sa bulletins bɛ ka fɔ fɛn wɛrɛw bɛ ka fɔ a papier bɛ circulation na aw dun ɲɛ b'a bɛɛ la titre foncier an b'a ye ko mɔgɔ fila yɛrɛ b'a sɔrɔ f'u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la aw dun a ko dun caman bɛ ɲɛnabɔ aw de ka niveau la a tɛ ɲɛfɔli k'an ye o ko fana la. Voilà, ça n'a qu'à Adjabi, quel est le rôle du chef de bureau des domaines et du cadastre dans la création du titre foncier? On est a bɛɛ b'a kɔnɔ chef de bureau yɛrɛ de y'a bɛɛ an bɛ ka min fɔ propriété c'est le gestionnaire de conservateur la chef de bureau de bɛ titre yɛrɛ créé sanni feere bɛ bana kɛ a bɛ taa ale de fɛ yen i t'o ɲɛfɔli k'an ye pour voilà donc maintenant titre demande bɛ don chef de bureau de fɛ yen a bɛ taa déposé directeur régional fɛ o de b'a bila ka na chef de bureau fɛ yen chef de bureau de bɛ géométrie yamaruya ka baara kɛ ni géométrie ye baara kɛ ni géométrie ka baara contrôler la division cadastre la a bɛna chef de bureau fɛ yen donc ni o nɛna géométrie ye baara min kɛ ni cadastre mɔgɔw ko k'o ka ɲi procédure d'immatriculation bɛ daminɛ yen de titre création de bɛ daminɛ yen. awɔ mais cadastre mɔgɔ jɔn don dɛ. o fana ye domaine fana ye mais o bɛ direction régionale la o ye domaine division dɔ ye minnu ye géomètres fana ye comme les experts géomètres minnu mana baara kɛ donc olu b'a lajɛ fichier la ni titre t'a yɔrɔ kan donc ou bien n'a yɔrɔ ka ɲi ni mankan t'a la ni charge t'a kan dɔrɔn donc olu bɛ sɔrɔ ka note kɛ k'a bila ka na di chef de bureau ma k'a fɔ i ye baara min ɲini géométrie fɛ k'a k'a kɛ a y'a kɛ a ka ɲi titre bɛ se ka créer a kan ou bien a man ɲi titre tɛ se ka créer a kan donc o de ye division cadastre ka baara ye. donc c'est à dire e sont obligés ka tiɲɛ yɛrɛ de fɔ c'est à dire que nɔgɔ tɛ wala quoi k'a fɔ ko n'u tɛ ɲɛ a tɛ ɲɛ. donc c'est à dire que k'a fɔ ko affaire foyi tɛ se ka dilan. donc olu de bɛ chef de bureau ka lanterne éclairé par rapport à la procédure donc n'u ye extrait sɔrɔ o la titre procédure de bɛ sɔrɔ ka daminɛ ten. donc o fana n'a b'a fɔ mais directeur malgré tout ça an b'a ye k'a fɔ titre fila saba o ɲɔgɔn sɔrɔ voilà fo titre yɛrɛ bɛ yen an tɛ ka se ka o de ɲɛdɔn mɛnɛ n'i bɛ se ka ɲɛfɔ parce que mɔgɔ caman ɲɛ gan fo ka ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la. ok donc an k'a daminɛ question fɔlɔ la fɔlɔ par exemple aw tun ye kuma min fɔ fɔlɔ ko dugukolo bɛ sɔrɔ cogo di dugukolo sɔrɔ sira ka ca a sɔrɔ cogo dɔ ye agence ye min fɔ i b'a sɔrɔ particulier yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ dugukolo feereta b'u bolo a bɛ se k'a sɔrɔ i b'a san sanni feere voilà donc an ye mairie ta fana fɔ i mago b'a la i y'a sɔrɔ mairie fana ou bien an ye droit coutumier kuma min fana fɔ dugutigi di fana o fana ye dugukolo sɔrɔ sira ye mais a titiri b'a san o de ye kuma ye parce que fɔlɔ i kun mana sɔrɔ dugutigiw fɛ directement i bɛ se k'a kɛ titre ye. n'i y'a sɔrɔ dugutigiw fɛ i bɛ se ka taa titre provisoire bɔ a la o tun bɛ yen fɔlɔ donc sisan a fɔra ko document min bɛ di dugukolo la o ye titre foncier de ye donc an ye fila fɔ sabanan ye mun ye an b'a fɔ o ma ko cession directe c'est-à-dire o convoitisé par exemple e ye yɔrɔ dɔ ye a yɔrɔ diyara e ye donc sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ yɔrɔ in mɔgɔ ta tɛ i b'a sɔrɔ lotissement dɔ kɛra poche dɔ bɛ yen donc ou bien mɔgɔ bɛ se ka sigi a la donc ni sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na n'a nana jira k'a fɔ a yɔrɔ masina e b'a fɛ k'a ɲini ka kɛ mun ye ni du don sariya b'a fɔ titre bɛ bɔ a la directement ka d'i ma ni siso don mais ni siso tɛ fo vocation wɛrɛw de b'i kɔ par exemple commercial ou b'a fɛ ka kɛ station d'essence ye donc sariya b'a fɔ de bɔ sariya bɛ san hakɛ dɔ de d'i ma donc i b'a jɔ k'a kɛ station ye o kɔnɔna na donc e yɛrɛ ye min fɔ k'i b'a fɛ ka station jɔ k'a se valeur min ma o de bɛ kɛ e ka contrat de bail kɔnɔna na
avec la durée. Mais la durée peut-être ça peut aller jusqu'à 10 ans. Mais on dit qu'à Joe, sans killing kono, avec baby dimo, sans killing kono. Baby dimo, sans killing kono. Mais votre titre créé là. Mais titre te dit malé, contre les baby de Kenny, état tché, et reka dalakana, il projet, avant projet sommaire, mi fourni, la demande kono. Donc, au kono, les bénéfices devant si ça sera état. Donc, nécessation de joga ban, titre de sera dima. Donc, oui. Titre sɔrɔ cogo ye donc u y'a fɔ cogo b'a la mairie b'a la entre particulier ou bien état fana ninnu bɛɛ bɛ se k'a di mais a bɛɛ n'a tɛmɛsira don mais an bɛ waati min na komi bi titre foncier a kɛra an bɛ ka minnu fɔ fana constitution foro t'a la n b'a fɛ fɛ bɛ ka fɔ sisan foro t'a la foro t'a la nin ye dugu kɔnɔna ko ye foro ta o t'a la sariya kuraw la foro dili o papiyew fɛnw ma ɲɛnabɔ ka ban fɔlɔ o bɛ sen na o ma ɲɛnabɔ fɔlɔ o tun bɛ fɔlɔ kɔmanda dugutigiw mana di kɔmandanw tun bɛ se ka papiye bɔ k'a d'i ma sariya y'o bɔ a la k'a fɔ bon maintenant loi dumanale foncière ko min ye foroko ye donc maintenant o bɛ ɲɛnabɔ ni loi sur les fonciers agricoles. Bon, au Fanana, auquel nous cas, fait un flat, prévoit, nous l'attestation de détention coutumière, c'est-à-dire la Dougolo Bibolo, au papier Bikakadima, ou l'attestation de possession foncière, ou la Dougolo Bibolo, ni Tara enregistré Mirila, papier Mimidima, ou l'attestation de possession foncière. Donc, la loi sur le foncier agricole auquel on fait un flat de prévoir. Mais en cas de département en charge de l'agriculture, nous de Barala, bientôt au papier, on a la 5 ans. 5 ans. Oui, Furota sera. Bon, toujours, amène à un sujet qu'on a. Nous, oui, bulletin commune, notification commune, voilà. Maître d'Assera Ama, effectivement, Charia fouille tes bulletins fort. Mais, fin de l'écart, bulletin pratique là. Et à Daminena, service d'ordre là. Ni fourniste décision pour Tara, car Foko, Karamasina ni Karamasina Kanga du Kolo Soro. Bon, car fort article Niana, notification de communiqué, car notifié là. Car finalement, vous êtes attributaire de telle ou telle parcelle. Avec finalement, bon, et qu'à service des domaines là, pour que kata warsara ni tawlo notification qui be warsara o warsara to par exemple mille notification reçoit an warsara yoromi o tekele donc ni dans la notification on veut faire le dit mais il faut mon ordre d'encaissement montant de bisebe au cas donc ibita warsara donc montant de bisebe dit que au minka au service ma sinena. Donc, le fait que vous savez qu'au déquet, papier, quoi. Donc, directement, au rôle, la notification est réunion. Donc, décision, TB. Donc, nous devons, au ordre de paiement de quel le bulletin, il va sur le montant, c'est bien des actes. Oui. Alors que, montant, quand on a montant, aller délivrer au Ratimina, ou à sur étape chamante maintenant. Nous, si solo, ou à sur pour les communes, il va sur conseil délibéré là, décision Tara, décision Kofé, a notifiera Tigida ko bon, Karma Sinen, Yoren dira Ima, il n'a ni encore des papiers de solo qu'à Seve, il va avoir ça pour qu'il dira, il n'a pas de domaine à faire enregistrer là, donc ta Warsara, Warsara papier de quel influence au boulot du papier. Donc, t'es clé. Donc, papier t'es. Donc, mettre la photo, effectivement, papier. Notification, enfin, la BT. Notification qu'on y a, une titre d'information à Dima, ni parcelle à Dima. Parce que ma Warsara, et ma médica Warsara, et ma Etaka Warsara, à Tissaka Dima. Donc, notification, enfin, la BT. Donc, il va y décharger une B à le fort sur Yachila, en a que au même bois ainsi ça. Quand il décharge une bala. Vous voyez ce Yachid là, quand il décharge tes notifications, non. Faut y là. Donc, du coup, le papier où t'es. Donc, pour ce truc qu'on a le papier, nous dit,
olu de don mais donc vas-y. je viens donc min ye a ka da sera ko ka titre créer titre kan Voilà. Donc maintenant géométrie expert fana bɛ yan ale yɛrɛ caman bɛ an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ale yɛrɛ kan ne yɛrɛ to chef de bureau a la n'a dossier caman kun dira n kun b'a d'ale de ma tellement que a ɲɛna kuma tɛ n dalen don a la donc o bɛ sɔrɔ mun fɛ titre minnu créera fɔlɔ fo kana se 2006-2007 ma donc an kun b'a fɔ o ma ko des titres non rattachés parce que i b'a sɔrɔ base de données minnu bɛ domaine bolo ou bien min bɛ hali géométre yɛrɛ bolo a t'o kɔnɔna na donc n'a t'a kɔnɔ ni mɔgɔ min ye demande kɛ ko ka titre créer sisan a ka yɔrɔ la donc demande bɛ kɛ a bɛ di géométre ma bon komi an y'a fɔ cogoya min na chef de bureau bɛ a fɔ géométre ɲɛna taa nin yɔrɔ in suma titre kan ka créer a la n'i tilali ka baara la i bɛ taa n'a ye division cadastre la olu k'a contrôler o y'a sɔrɔ géométre b'a ka baara kɛ en bonne et due forme ale bɛ taa di géométre ma en bonne et due forme o fana b'a lajɛ cadastre la cadastre b'a lajɛ o b'a fɔ ko titre t'a la donc i bɛ na titre chef de bureau fana bɛ tila ka procédure daminɛ bon procédure fana kɔnɔna na i b'a sɔrɔ publication bɛ kɛ dossier kan ka fɛn fɛn kɛ circuit la dossier b'o bɛɛ kɛ publication bɛ kɛ jumɛn la a bɛ kɛ AMAP la a bɛ kɛ Malidex la an b'o wele ko incomodo ani commodo. voilà bon incomodo ni incomodo kun ye fɔlɔ provisoire ta ye tɔgɔ ye pour que a ka mɔgɔ ka danfara dɔn ni ɲɔgɔn cɛ ye donc nin ye avis d'immatriculation de k'a fɔ titre de bɛna créer a la a bɛ fɔ o la donc ni o avis d'immatriculation n'o opération kɛra a bɛ na chef de bureau bɛ dɔ bila ka taa tribunaliw la sariya la sisan a bɛ taa chef de village fɛ yen yɔrɔ min yɛrɛ fana bɛ ni titre kan ka créer a la sariya kura la a bɛ taa nɔrɔ o la donc o bɛɛ de kɔfɛ maintenant titre bɛ créer. Voilà, sariya kura kɔnɔna na kalo kelen de don o kɔnɔna na o jɛnsɛnlen gazelen don o kɔnɔna na e maa min b'a jate k'a fɔ a yɔrɔ in kan ka sɔrɔ ne ka yɔrɔ kɔrɔ donc i b'i labɛn i bɛ taa lajɛ pour que k'a fɔ a kana pour faire opposition voilà k'a fɔ ne ma jɛn n'a ye ka d'a kan a donna n ka yɔrɔ kɔnɔ voilà ou bien ne ka yɔrɔ de don donc kalo kelen tɛmɛna e ma se voilà o ye sen bɔlen a la o fana kɔfɛ tile 15 wɛrɛ fana bɛ tila ka di bornage contradictoire o ye au minimum tile 15 voilà a dɔgɔyalen tile 15 sinon a bɛ se ka taa o sanfɛ k'a fɔ mɔgɔ population ɲɛna bornage contradictoire kan ka kɛ nin don in a bɛ kɛ nin terrain in kan a bɛ kɛ nin quartier in na a bɛ kɛ nin wagati in na. non o bɛ bɔ kalama cogo di. journal a mɔgɔ caman t'o dɔn minnu ma kalan don olu b'a dɔn cogo di journal kɔnɔna na. an bɛ na nin ye o donc maintenant donc titre bɛ créer o la bon ni titre créer i b'a sɔrɔ après mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ na k'a fɔ bon titre créer la titre kan u bɛ demande kɛ donc u bɛ na n'u ka titre ye donc n'a tilala ka di géométriw ma donc u bɛ taa vérification minnu kɛ u bɛ n'a ye effectivement titre tun b'a yɔrɔ la mais données minnu tun b'u bolo o de tun tɛ se k'u permet k'a dɔn k'a fɔ ko titre b'a yɔrɔ la o de la a bɛ fɔ ko titre créera titre kan o de olu de jateminɛnen kɔfɛ k'a sɔrɔ cadastre ni domaine tun ma fara ɲɔgɔn kan cadastre mɔgɔw tun y'a ɲini je pense que géométrie experts kan ka bɔ a kalama marché yɛrɛ dɔ tun fɛngɛnna k'a lajɛ titre minnu bɛ yen n'u ma rattaché ka fɛɛrɛ kɛ k'a bɛɛ rattaché parce que a tun bɛ se titre ba kati yɛrɛ ta tun bɛ se ba 20 ma titre min ma rattaché mais sisan dɔw bɛ titre kɔrɔba ye mɔgɔ dɔw bolo olu b'a ɲini k'a rattaché mais mɔgɔ caman b'a dɔn bon o non rattachement in de bɛ ka na ni titre ka créer titre kan mais i t'a ye a ka suma a bɛ se ka o fana bɛ se ka kɛ ka ko titre kura créera titre kura kan i b'a sɔrɔ toujours kura de bɛ ka créer kɔrɔlen ninnu de kan. bon généralement ni o kɛra sisan
a bɛ to jɔn de ta la kura ka créer kɔrɔlen sariya b'a fɔ ko kura de bɛ annuler kɔrɔlen tɛ se ka bɔ yen kɔrɔlen tɛ se ka bɔ yen sariya b'a fɔ ni titre kɔni créera titre kan sariya b'a fɔ ko kura de bɛ annuler mais ne b'a fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ a bɛɛ la dɛ maître an y'a ye bi bi in na mɔgɔ dɔ ka terrain an b'o tila ka taa so jɔ mais du jour au lendemain on voit que mu tɛ yɔrɔ ye a bɛ na hali ni du 40 jɔra a bɛ na ni machine ye k'a bɛɛ ci i y'a faamu dɔ b'i kanto ko mais ko géomètre ka baara de ye nin ye o ma sɔn k'o fɛngɛ ou bien notaire ou bien fɛngɛ mɔgɔ ma se k'o yɔrɔ de faamu mais o bɛ se ka faamuya cogo di c'est à dire k'a fɔ ko a ko nin ye karisa ta ye dɔw taara ka taa so jɔ fo a ka terrain yɛrɛ kan i y'a faamu combien d'hectares mais don kelen a bɛ na dɔrɔn k'a ko k'o na ni machine ye ko k'a bɛɛ ci ko parce que o nana bin a kan mais o la o bɛ se ka faamuya cogo di. Oh, bon, je crois que directeur de l'explication, à l'explication de Temo fait, au rôle de fait, et comme on le dit, mon c'est que je suis rendu iré. Ni mon mot que c'est que dans la galère babolo. Mon shit c'est que vous l'avez mon rassoci. Ah non, parce que quoi, y est à l'état. Mais parce que mon âme, c'est que dans la galère babolo. Non, il a papier, il a papier bibolo. Ne bɛ se ka wuli cogo di mena ci ka sɔrɔ vraiment dalila foyi tɛ n bolo hali n'a sɔrɔ yɔrɔ mun b'e bolo a tort a b'i bolo i filila a bɛ se ka kɛ i sigilen don yɔrɔ kan mais i filila ne de taa yɔrɔ n ka papier bɛ ne bolo ne tɛ se ka wuli cogo si la comme mɔgɔ bila ka t'i ka yɔrɔ ci a tɛ se ka kɛ tant que n ma tɛmɛ on a compris pourquoi parce que directeur kuma dɔ fɔ sisan comme il a dit là permis notification parce que an b'a ye en général olu le bɛ notification di ka taa di mɔgɔ ma k'a bɛ se ka taa so jɔ ka ka yɔrɔ kan mais ni kɔfɛ n'a nana fɛngɛ ah non mairie de ye papier nin di yan ko n kan ka so o ka nɔgɔ i bɛ n'o ye dɔrɔn i bɛ taa tribunal la n'o de parce que i b'a sɔrɔ sɛbɛn min bolo o b'ale ta bi donc ni taara ne yɛrɛ taara k'a so ci ten i fana ye dantɛmɛ kɛ dɛ tu ne peux pas te rendre an bɛ sariya o ko fana na an y'a kaw ye oui parce que j'ai eu la chance ka bureau dɔ kɛ i bɛ cas bɛɛ yɔrɔ min na tout à fait titre dɔ créé depuis 96 97 96 97 yan titre création cɛ min ta ye kun ye foro ye a proviseur lama a y'a feere dɔ ma k'a to circuit la ale y'a feere k'a to circuit la a bɛ ka kɛ titre ye san titre ka bɔ ale ta yan donc titre bɔlen ale denw y'o feere dɔ ma donc mandat kun filɛ sisan ale denw kɛlen k'o feere mɔgɔ wɛrɛ ma o feerelen maintenant dɔ in taara tribunal la tribunal dajara o la kuma lamɛn bon kɔfɛ dɔ min fana tilala ka gagner tuguni donc a kun laban avant dernier jugement mun dajara min na o yɔrɔ morcelé ka a di feere mɔgɔw ma ko tɔ compliquera ale y'a feere mɔgɔw ma a tɛ tɛmɛ san 2 san 3 kan dɔ in fana tilala ka gagner donc o gagner maintenant a fɔra ko ka yɔrɔ ninnu ci mais a bɛɛ ye décision de justice ye voilà donc mais a bɛɛ titre o tɛ titre kelen ye titre kan yɛrɛ mais a bɛɛ ye titre o bɛɛ ye titre kelen de don dugukolo kelen don titre kelen don mɔgɔ kelen de tun t'a dɔn à l'origine mais a ye feere ko 2 de kɛ. Non, mais directeur, il faut préciser que à Bekara décision de décision par exemple la tribunal le kɔni yɔrɔ cili kɔni yamara de b'o tribunal kiiri bɛ kɛ de ni ka décision bɔ dɔw yɛrɛ ye ɲininkali dɔ kɛ ko parce que téléphone y'u labila whatsapp a dɔ ye message dɔ bila ka na sisan ko par exemple sisan nɔ ko duden dɔ ka foro ka se ka a feere tɔw ɲinɛ ma ka titre bɔ a la k'o bɛ se ka kɛ wa ko n'o kɛra ko bɛ annulé cogo di. Bon, moi je crois que charia là annulé man ka kɛ problème ba ye parce que ko bɛɛ ye papier ko de ni papier bɛ a bɛ cɛkɔrɔba tɔgɔ la cɛkɔrɔba ta ɲana bon duden kelen tɛ se k'a fɔ i bɛ papier ta k'i bɛ to k'o feere cogo si la c'est pourquoi an b'a fɔ cogo bɛɛ n'a b'a sugu kɛ notaire i ni sɔgɔma nin bɛ n bolo n bɛ fɛ ka kɛ cogo di sannikɛlaw de kan k'o cogoya kɛ généralement o b'a sɔrɔ minnu yɛrɛ b'a san u b'a dɔn souvent k'a fɔ nin ye tiɲɛ de ye cɛden kelen tɛ se ka papier ta k'i bɛ taga feere cogo si la n'i taara n'a ye notaire fɛn o fɛn fɛ o notaire b'a f'i ye k'a tɛ se ka kɛ. mais le notaire n'a jamais été complice hein.
Ah non, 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 non. Ne pense même pas à ça. Ne pense même pas à ça. Merci. Au notaire est à faire. Un rêve mon assistant à état de sortir là. On me fait un code de déontologie pour que un réunion entière notaire bara charia vraiment un assis qu'on auto renforcer. Merci. Ok. D'accord. Qu'est-ce qu'on revient? Ok. Donc le message qu'on me gala. Mais Nigali mi qu'est-ce ça non. Tɔgɔdi min ye komi i da don foro la dɔɔni donc foro fɛnɛ ta fanfɛla ko o fɛnɛ dugukolo bɛ sɔrɔ cogo di o titiri voilà foro dugukolo titiri bɛ sɔrɔ cogoya min na ka kɔn loi min bɛ en vigueur papier kun bɛ minnu na o papier titre n'o ye titre provisoire ye olu bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ titre foncier o ye papier kun bɛ minnu na o papier kun bɛ minnu na yanni loi in cɛ. Parce que là où il y a une loi, la loi date de fin 2020. Bon, à Suruki, pour ça, à Ka Tcharenkasi Moroma, le ministre en charge des domaines, d'alors, au Kounye, l'étrique, Kafoko, date limitée Kounye, c'était le 30 avril 2021. Le 30 avril 2021. Donc, papier fait Bora, faut attasser au datima. Olu bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ titre mais o kɔfɛ parce que maa dɔ hali sini dɔ bɛ bɔ o si tɛ se ka kɛ titre ye bon dugukolo bɛ mɔgɔ minnu bolo ni forow don donc baaraw de bɛ sen an y'o de kumaw fɔ pour que papier minnu n'an y'olu fɔ n'o dira u ma olu de bɛ na yɛlɛma k'a kɛ titre ye ten papier minnu bɛ yen n'an y'o fɔ attestation de détention coutumière en attestation de possession foncière olu de kan ka di dugukolo ladala dugukolo la parce que o bɛɛ kun ye mun ye ça fait des années san kuma o kuma réforme de bɛ ka don dugukoloko la pour que ka mankanw dɔgɔya k'a dɔgɔya parce que attestation de détention ninnu a baara yɛrɛ kɛbaga i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ même à cœur là ça c'est les COFO les commissions foncières locales au loup de au cœur même de la procédure donc au bec oui mangan voilà juste pour la précision directeur Adamas le cas faut que titre provisoire de mon corolon s'entend pour que quelqu'un titre foncier ah ouais dans le milieu urbain s'entend dans le milieu urbain mais s'entend fene be damne loi signé waati la dɔ fana ye ɲininkali kɛ donc ko bulletin m'olu minnu bolo ani notification m'olu bolo ko yɔrɔ kɔni yira n'u la dɔw ye jɔli daminɛ ko pour que o kɔ sɛbɛn ka se ka sɛbɛn jɛlen sa k'u ka ka mun de kɛ non o ka nɔgɔn ne hakili la an ye kun ye kuma dɔ fɔ olu bɛɛ ma kɛ cogo o cogo u bɛ sigida dɔ de la u bɛ sigida min na u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka demande kɛ k'a bila u ka mairie la n'o y'a sɔrɔ a mairie yɛrɛ de y'a kɛ mairie ka tɛmɛ a kan ka tɛmɛ sira min fɛ parce que a dɔw ko k'olu ye baara daminɛ ka ban a tɛ dɛ awɔ o bɛ se ka kɛ o a bɛ régulariser o mais régularisation ye mun ye sisan comme a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na min kɛra a man ka kɛ mais maintenant fɔlɔ bɛ se ka bila a la cogoya min na donc mairie bɛ a ɲini u ka demande kɛ olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan donc u bɛ taa mairie la u bɛ demande kɛ maire fana komi n y'a fɔ cogoya min na a bɛ demande kɛ a ka ministère fɛ i b'a sɔrɔ déjà fond plan dɔ kɔni b'u bolo même si ce n'est pas signé par un géomètre expert mais i b'a sɔrɔ u ka entrepreneur topo ninnu ye a baaraw kɛ donc o min mana u b'a ɲini sisan ka titre global de créer a la ni titre créera a la sisan donc u bɛ affectation ɲini n'a affecté u la donc maintenant baara dɔw bɛ yen il y a des termes urbanistiques redressement de kan ka kɛ wa réhabilitation de kan ka kɛ wa min kan ka kɛ parce que déjà u sigilen don mais i b'a sɔrɔ n'i bɛ lotissement fana kɛ sariya b'a fɔ kuma dɔ la fɛn dɔw bɛ yen minnu ni équipe lotissement bɛ taa ɲɔgɔn minnu ni so bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'o ye équipement ni infrastructure tɔw ye donc n'olu t'a la forcément fo ka prévoir la dɛ. Voilà, donc pour que ka dɔgɔya o yɔrɔ la ne t'a tigiw encouragé u ka jɔli kɛ u bɛɛ jɔli in to yen fɔlɔ procédure ka enclenché jaabi ka sɔrɔ approbation ka sɔrɔ lotissement in na u ka sɔrɔ ka baara kɛ donc u k'a jɔ fɔlɔ u ka jɔ forcément u kan ka jɔ u man ka jɔ ni
o bɛɛ fana b'a la o par exemple u b'a fɔ a fɔra e ka yɔrɔ jɔ ou bien fɛn kɛra yɔrɔ la e bɛ an caman bɛ an bɛ taa yɔrɔ jɔ ka sɔrɔ autorisation de construire t'an bolo donc i b'a u tigiw yɛrɛ ɲininka est-ce que autorisation de construire b'i bolo u b'a dɔn t'a sɔrɔ u t'a ɲini yɛrɛ. ko olu b'a ko sɔrɔ ko maire de y'a d'a ma o i y'a faamu sisan voilà maire de y'a d'a ma donc a ye taa a jɔ i y'a faamu sisan bon donc o de sirannen don su na ko o caman bɛ ɲininkali la caman ka ɲininkali bɛ wari mun don mais notification in filɛ nin ye dugukolo papier yɛrɛ tɛ o. mais dɔw yɛrɛ ɲininkali kɛ sisan ko notification lettre d'attribution ko différence jumɛn ko danfara jumɛn n'olu lettre d'attribution ye dugukolo papier ye o b'a jira k'a fɔ dugukolo in dir'i ma yɛrɛ de a papier de b'i bolo fɔlɔfɔlɔ o dɔrɔn de tun bɛ yen mais o jɔli kɛlen kɔfɛ permis d'occuper tun bɛ dilan ka di mais bi bi in na permis d'occuper ni fɔlɔ ta tɛ kelen permis d'occuper nana ka lettre d'attribution ɲɔni ka bɔ yen sisan. donc si on a bien compris o le maire o le préfet o donc permis d'occuper ni o banna de yan. a banna mais f'u ka tɛmɛ sira jɛlen de fɛ n'u tɛmɛna sira jɛlen fɛ hali bi papier ɲuman bɛ di o. mais k'a kɛ yɔrɔ la olu tɛ se k'a di dɛ. olu tɛ se k'a di permis tɛ se k'a di. permis tɛ se k'a di titre de bɛ fɛn fɛn bɛ di dugukolo papier la sisan. c'est un titre foncier. titre foncier de kɔni bɛ créer a la titre créer a la ni a kan ka titre kan ka d'i ma titre bɛ d'i ma ni titre man ka d'i ma komi an da sera min ma ni o ye location ye par exemple bail ninnu ye olu bɛ se ka kɛ mais a tɛ kɛ fɛn de kan ni titre tɛ dugukolo yɛrɛ de foyi tɛ ban ka di bilen ni titre ma créer a la. mais a da magara yɔrɔ dɔ la sisan o ko infrastructure bɛ mun ko n'o tɛ k'i kuma nin fɛ donc o kɔrɔ ye ko sisan ni yɔrɔ min bɛ par exemple ni dɔgɔtɔrɔso ni dɔgɔtɔrɔso kan ka kɛ diyagoya o bɛ k'a la quoi. forcément c'est ça. ekɔliso fana même chose o fana ka k'a la ani sugu o fana bɛɛ kan ka k'a kɔnɔ. il n'est pas dit k'a fɔ tɛ o bɛɛ ka k'a kɔnɔ mais a yɔrɔ la sisan. dafɛla ka yɔrɔ minnu fɔ o bɛ dafɛla min na ni sugu bɛ yen dɔgɔtɔrɔso bɛ yen donc i t'a ɲini o ka k'a la bilen mais fɛn min bɛ yɔrɔ cɛ i bɛ se k'a fɔ o de ka k'a la mais n'o y'a sɔrɔ o bɛɛ bɛ a yɔrɔ ma surun n'a sɔrɔ bɛɛ ka surun yɔrɔ in na ekɔliso bɛ yen fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ ka surun a na yɔrɔ in ma bɔn a tɛ tɛmɛ hectare kelen hectare fila ɲɔgɔnna kan donc a bɛ jate minɛ de bɔn ni adamadenw mago bɛ fɛn o fɛn la o bɛɛ ka surun ɲana donc maintenant an b'a lajɛ. donc maintenant ka lotissement kɛ mais o fana ye mɔgɔ wɛrɛ fana ka baara ye min tɛ géométrie min urbanisme privé o de fana b'o jate minɛ k'a lajɛ bon nin baara bɛ se ka kɛ tan donc o fana y'o ka domaine de. Bakari donc tu comprends donc c'est à dire aussi. je crois que bisi mɔgɔ man jɛ yan bi urbaniste de. dɔ fana kɛ sisan k'an ka avocat bɛ yen bon ma se ka n ta ne tun b'a fɔ n ko urbaniste de tun ka kan na. a bɛɛ fɔra an da ser'o de ma sisan parce que plan approbation na pourcentage dɔ de bɛ yen urbaniste ka baara dɔn a tun b'o ɲɛfɔ an ɲɛna. dɔw y'o ɲɛfɔ o question ko de mais ko aw fana géométrie ko problème bɛɛ ye o de ye i kɔni kuma kun fɔ yan nɔ a kuma daminɛ peut-être a bɛ sɔrɔ ale y'an ta retard la ko dugukolo ko problème bɛ géométrie de i t'a ɲɛfɔli k'an ye ko n nana bɛ k'a ka doni jigin géométrie tɛ bon peut-être ale hakili bɛ entrepreneur ninnu de la olu minnu b'u yɛrɛ wele géométrie n'o tɛ anw bɛ yan nɔ walasa k'a ko ɲɛnabɔ de. a su na i b'o don wala c'est à dire danfara bɛ a b'a fɔ parce que o b'o du kun na ko aw bɛɛ ye kelen jɔ bon aw pourtant géométrie expert bɛ yen entrepreneur fana bɛ yen o tɛ wa. voilà o de don donc ka segin a kan géométre expert bɛ yen entrepreneur de travaux topo et carto fana bɛ yen mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ baara in kɛ illégalement hali agrément yɛrɛ tɛ minnu bolo. olu fana bɛ yen. olu fana bɛ yen. mais olu bɛ sɔrɔ cogo olu bɛ ye cogo di. an t'a ɲini k'olu ye yɛrɛ. dɔ fana ɲininkali kɛ ko titre foncier ko joli de don de jamana in kɔnɔ ko joli de don. o ɲininkali jaabi man di o. o jaabi man di titre kɔni wari ko bɛ dépend sigida la sigida bɛɛ n'a wari don par exemple dugu bɛ yen. aspect fila b'a la. titre baalen a bɛ fɛ k'a san dɔ bolo wa. ou bien ni yɔrɔ b'i bolo titre t'a la fɔlɔ a bɛ fɛ ka titre dilan la o musaka bɛɛ bɛ joli ma o de ko don wa. an bɛ min jaabi parce que an bɛ se ka état ta de fɔ yan mais
titre bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo a tigi bɛna feere o tigi sagoya b'a ka prix la mais État ka prix fixé len don déjà par exemple ni foro don o prix bɛ a dan na bon ni n'a bɛ zone urbaine kɔnɔ o prix fana b'a dan na o ye urbaine ye mun ye habitation b'a la commercial b'a la industriel ni fɛnw b'a la donc au prix fana o bɛ dépend o vocation ko ye donc en usage ko ye donc maintenant olu fana classé len don foro ta classé len don zone 5 zone kelen o kelen au prix de cession par hectare o fixé len don décret dɔ fɛ bon min fana ye usage fana ye donc o fana classé len don par commune et par cercle Bamako prix de cession bɛ yen i b'a sɔrɔ commune minnu bɛ yen minnu fana ka surun Bamako la komi Kati commune dɔw bɛ yen olu fana prix bɛ yen i b'a sɔrɔ Kati cercle fana o prix de cession bɛ yen donc là ainsi de suite commune taw bɛ yen voilà. Oui, maître. Je voulais juste, on peut faire la précision d'une doit apporter. Directeur de Kamoufo, oui, état de titre, CDMA, Primuna. Mais c'est différent ni et qu'à titre sur le boulot, n'est pas directeur et n'est qu'à titre d'Aya, et à Prila. De la ferme ma Primuna, au Tekilinere. Donc il faut que précision quand même. Mais ni maître, ni out ka côté le wa, ou va dire ka côté le. Ba na be na ba. Ko ni forodo 10%, ni forodo ko 5%. Bon, ko plus y est demain. Bon, ko plus voilà, plus valable moi. Ba fait il veut comme faut intermédiaire n'a pas fait moment de façon terre à terre coxer 10% 5% on taille. On veut baraquer ni un charia un décret de notaire ou qu'a frais fixé. Et au décret qu'on a notaire de fond fin que janate la bara fond fin à befriba kono. Nyeninge ninedo, nyeninge ninedo. Fin de l'heure ba kono yere bichi que notaire a été sama ere. Donc ni ça ninke titre foncier de do. Kaboni na kanani akela pourcentage B. Kaboni akela pourcentage B notaire be baraquer no de. Et c'est pourquoi on a difficulté parce que avec un fond nous 5% 10% fort. Au 5% 10% tout aurait au lieu de gagner 80 notaire ka. Parce que moi tu as notaire fait souvent on va fort on a notaire fait parce que notaire ka musaka kacha. Notaire ka musaka kacha nya faudrait tenir na quel na kuma damine nga ka antoro fort à 10% moi faut gonsa. Si ça, je vais charia d'autres à 6 à double droit d'enregistrement, mais ni droit d'enregistrement, tu as un montant local. 15% de appliquer. Il faut l'embêter, mais 15,90% d'État pour que tout soit le domaine qu'est-ce là. Titre faire la million qui est en 15%, aspect la million qui est au 15% de ça. Notaire Bekelengelena, 20 fonds fait qui fait, au War de Beminakatadi. Yanni Kassé, il est qu'à faire ma front. Moi, je vais faire que l'année saningala, Bagnona, non, il y a des marcheurs, on va faire coxero, au lieu de 5%. Bon, et vente de Québec au 5%. Et notaire qu'a frère Mounier, au tobo. Voir que nous sera né état à boire là. Et qu'à voir des 5%. Bon. Mais au lieu de nous 5%, mais au lieu de te tourner. Mais un moment 5% sur toi, tu as 100% des problèmes. Mais maître, tu vois le problème. Voilà. Oui. Donc, ça c'est la loi fait marcher. C'est-à-dire que ça c'est le démarcheur. Nous, on ne rentre pas vraiment dans ce détail avec les démarcheurs. Nous, il y a plus-value à faire parce qu'il faut que faire casser kodo. Quand il plus-value, nous, frangane. Comme si ça, Adama, président a fait comme un titre foncier, État a fait EMA, par exemple, en 2020, à 5 millions. Bon, 5 millions. Voilà, mais il fait qu'à faire 2 mois et à faire 10 millions. Donc, comme il y a frangane, c'est ça. Donc, les bénéfices sont 1 million d'euros. Au million d'euros, l'État va faire les nions d'Alema. Nous, il plus-value. Parce que plus-value, c'est mounier. Il va sortir à voilà sur le et tu as titré de ma kumamina. Bon, ça va bien ne faut être dans la état de gouvernement avec courant ainsi de suite au état qu'a fait. Donc du coup et a titré de millions d'euros de faroga parce que sera terminé gouvernement d'Araka au état qu'a fait. Donc maintenant au plus value mais c'est ça au 5% au 5 millions au pourcentage de taux flado 15% et 5%. Par exemple, n'a sur EASA est fait à Nia Ferré. N'a matemé 100 flacas. Franga 15% mais appliqué. Niasa a fait n'a temena 100 flacas. 5% on va appliquer. Ni appliquer am droit d'enregistrement ta. Am temruta. La conservation foncière ta. Ni bede be sera notaire bolokono. Ni me kek mam na ba fo client ko bon notaire rek a faire. Ni me farati yare ba fo ka takana. Donc on mende mine ka taka ni di
domaine mɔgɔw ma ka sɔrɔ an yɛrɛ ka fɛɛrɛ bɔ a la. Donc 5% contre 10%, nous on travaille de façon très claire et il y a un tarif qui est là et le tarif ça peut être connu par tout le monde. D'accord. Ok. Bokar. dɔ fana ye ɲininkali kɛ ko par exemple saforoba dɔ bɛ min bolo ko titre foncier don mais n'a tigi y'a tigɛ k'a morceler ko bɛ permis d'occuper ninnu bɔ a la ko est ce que o yamaruyalen don wa. ayi o kɔni o yamaruyalen tɛ ni foro kɔni b'i bolo n'i b'a morceler i b'a morceler titre de bɛ bɔ a la bon o yɛrɛ fana sariya de a bɛ lajɛ schéma kɔnɔ schéma directeur n'o y'a sɔrɔ schéma kɔnɔ ko schéma kɛlen ka yɔrɔ prévoir commission d'habitat i bɛ se k'a morceler k'a kɛ du ye mais ni schéma kɔnɔ ni vocation wɛrɛ b'a la n'a ye vocation agricole n'o de b'a kɔnɔ a man ka morceler k'a kɛ du ye. ni zone d'habitat don a bɛ se ka kɛ du ye. f'i ka yamaruya fɛnɛ fana autorisation o fana autorisation étape n da sera a ma o i bɛ se géomètre expert dɔ ma i n'o bɛ bɛn a bɛ sumali fɔlɔ kɛ ka fɔni plan dilan n'o dilanla ka ban tuma min na dugukolotigi ni urbaniste privé dɔ fana bɛ kuma wala a bɛ se k'a fɔ a géomètre urbaniste privé dɔ ɲini ye k'a fɔ n ye i bɛ urbanisme de saisir fɔlɔ u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko autorisation préalable de lotir i b'o de fɔlɔ ɲini urbanisme fɛ fɔlɔ n'i y'o sariya de a sɔrɔ urbanisme ko a bɛ se ka lotissement kɛ sisan donc i bɛ tɛmɛ sisan ni étape min fɛ. mais urbaniste privé bi occupé o bɛɛ la a bɛ préalable demande kɛ jaabi mana bɔ ta ɲɛsin bɛ sɔrɔ ka kɛ définitivement. mais o urbanisme privé ninnu olu bɛ sɔrɔ min de. u fana bɛ yan o man ca kosɛbɛ mais a ordre bɛ yen. Si, ils ont un ordre. Ah, donc c'est à dire olu fana machin mais ordre fana b'u bolo. Si, c'est des experts. Ouais. Ok. ni a tɔ notification tigiw de ka ca kosɛbɛ ani bulletin tigiw caman k'olu kɔni baara kɔni kɛ k'olu ye so jɔ ka ban maintenant sisan k'olu kan ka taga sira jumɛn de fɛ sisan k'a ko o bilasira min b'a to o bɛ se ka titre yɛrɛ de sɔrɔ. D'accord, donc o laban bɛna kɛ conclusion waati ye donc ni donc sisan an bɛna Tunga lafiya bon c'est a y'a fɔ cogo min na ko Bandia ye souvent a ye villa ni fɛn ninnu jɔ yala o bɛ cogo di a bolo yen. an ka villa ninnu a taabolo ka ɲi an ye villa caman jɔ parce que an yɛrɛ groupe de b'an bolo groupe de construction de b'an bolo dɔw ta ye villa simple ye plein pied dɔw ta ye duplex ye awɔ dɔw ta yɛrɛ immeuble ye voilà donc waati in na groupe 10 ɲɔgɔn de b'an bolo. Voilà, donc groupe 10 na ni min ka tour sera groupe kelen kɔnɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ hakɛ dɔ b'o kɔnɔ donc ni min ka tour sera an b'o ka so jɔ ka di o ma voilà n'o banna an bɛ continuer n'o groupe ye fo k'o ban tuma dɔ an bɛ se ka groupe 2 yɛrɛ ou bien 3 daminɛ ɲɔgɔn fɛ voilà so kɔni an b'u kan k'u jɔ a bɔ jɔcogo ɲumanw na sariya fana kɔnɔna na sans problème. sans problème. Ok donc Bakar question dɔ fɔra ko a ɲɛsin maître ma ko par exemple du kɔrɔ sisan ko fa ye titre foncier di duden bɛɛ ma ko a papier tun bɛ kɔrɔkɛ kɔrɔba bolo ko a bannen don ko k'a di u ma fa tanyana maintenant sisan k'u bɛ taa sira jumɛn de fɛ min b'a to u bɛ se k'u ka titre sɔrɔ k'a dun kun kɛra bɛɛ tɔgɔ la. Bɛɛ ka titre kɛra i tɔgɔ la. Awɔ. Bɛɛ ka titre bɛ i tɔgɔ la. Bon o réponse en fait ne ka faamuyali la ça m'appelle a bɛ ne bila jaabi 2 dili la possibilité 2. N fɔlɔ ye mun ye du kɔnɔ problème de don anw yɛrɛ notaire ye anw b'a fɔ ma juge l'amiable n'a y'o jɔ u bɛ se ka se notaire fɛ yen mais du kɔnɔna na a kɛra cogo cogo mɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ sigida la mɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ du la mun bɛ se k'u wele k'u lasigi ka balimakɛ n'a hakili yira ɲɔgɔn na sans que a ma kɛ wɔyɔ ye sans que a ka mɛn foyi ye pour que o titre bɛ se ka di. N'o mɔgɔ de tɛ yen k'a fɔ o mɔgɔ banna o solution ma sɔrɔ sa solution kelen mun bɛ yen o ye fanga ye donc a bɛ taa tribunal de la sisan pour que juge ka wele ka wajibiya a k'u ka titre di bon n'a sera yen déjà tribunal la o kuma ka ca o kuma bɛ interprétation caman bɛ dɔw la mais n'a sera ka ɲɛnabɔ so kɔnɔ u ka mɔgɔ wele ka se imamuw ma ka kɔrɔkɛ n'a balimakɛ n'a hakili yira ɲɔgɔn na moi je crois que o ka fisa sutura b'o la kosɛbɛ. Bon nin bɛɛ ye notaire ka baara ye an bɛ tile ban nin fɛn ninnu de ɲɛnabɔli la parce que notaire i bɛna juge volontaire aw yɛrɛ de bɛ wuli sisan ka na se maître ni kungo de b'an da la an bɛ fɛ k'a kɛ tan cogoya la wa n'an y'a fɔ cogo min na ni bɛɛ bɛnna mun kan n'a sɛbɛnna o ye sariya kolo de aw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ se ka wuli
nin bɛɛ ye notaire sigi kun dɔ ye donc moi je crois que u ka sigi ka fɔ ka bɛn kɛ mais à défaut u ka taa tribunal la mais u tagali tribunal kɔni o ka kɛ solution laban ye awɔ o kɔni de bɛ ne fɛ ka fɔ. ok dɔ fana ɲininkali kɛ ko droit foncier ko n'i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye bi bi in na droit foncier min bɛ yen nɔ a koloma dɔw bɛ yen n'i bɛ se ka dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ko la e ni directeur fila bɛɛ. Bon, a tigi b'a émission na mais sinon je crois que donc je pense que caman de kɔni bɛ ɲininkali la surtout Guinée équatoriale Mauritanie Algérie Gabon Congo Brazza donc mɔgɔw bɛ ka message bila ka bɔ nin jamana in bɛɛ la parce que caman bɛ ko ni dugukolo sara o jaabi d'i ma an bɔra Congo Brazza kalo tɛmɛnen an tagara maliyɛn caman bɛ yen u ye nin problème nin fɔ an ɲɛna an notaire an y'a f'u ɲɛna aw balimaw ou aw ka ciden minnu bɛ yan aw dalen b'o la ka tɛmɛ notaire kan aw bɛ dugu mun na n'a fɔra ko ni nin consulat tɛ ni nin yɔrɔ in tɛ nin papier tɛ di aw ma aw bɛ taga yen mais aw faso la n'a fɔra ko ni notaire tɛ nin tɛ ɲɛnabɔ aw tɛ taga yen bon kungo tɛ sɔrɔ la cogo di. Moi je pense que ce soir là c'est ça la réalité on a dit le notaire il est ouvert à tout le monde notaire bi min na notaire bi yɔrɔ a bɛ bi yɔrɔ nin ko la e bɛ ka weleli ma wari sara t'o la le notaire ka baara koloma yɔrɔ ye conseil ye o conseil min yɛrɛ filɛ nin ye an b'o tile ban o kuma la wari sara yɛrɛ t'o la. u ka s'aw ma dɔrɔn. absolument parce que an bɛ yala an bɛ taa kɛnɛma an bɛ segin an b'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ kɛnɛ kɔ kan olu ka wari sɔrɔ cogo min na gɛlɛya mun na minnu bɛ yan n'u b'a bila ka d'u ma olu ɲɛna de u sigilen don dɔrɔn wari dingɛ de bɛ yen o tɛ o hali a ka bɔ o la an yɛrɛ ka notaire an ka baara yɛrɛ taabolo la il faut k'an ka mɔgɔw sécuriser parce que sariya de b'an bolo fanga de dira an ma pour qu'an bɛ baara kɛ o cadre kɔnɔna la bon n'o danaya mɔgɔ bɛ yen munna e bɛ na n'o ye mais n'o bɛ na n'o ye u b'a f'i ye kuma bɛɛ non kana nin kɛ a di nin ma k'a minɛ nin bɛ taa notaire bɛ taa fɛɛrɛ kan bon ne ye fɛn san million yɛrɛ kan e ma se ka wa dama dama bɔ k'o kuma bɔ moi je pense que ni sera notaire ma ka sɔrɔ a tiɲɛna kuma min na an tɛna se ka foyi kɛ c'est ça en fait. cogo kelen na géométresse fana ye ladilikɛba de ye dugukolo ɲininaw fɛ minnu mago bɛ dugukolo la n'u ma s'an ma an tɛ se ka ladilikan d'u ma walasa u kana bi dingɛ dɔw kɔnɔ. dɔw fana ko ko nin ye a tigi ko ale bɛ Sikaso mara a m'a préciser kosɛbɛ ko mais k'a bɛ san 10 bɔ ale ye mairie dɔ secrétaire général ye ko u bɛ fɛ k'u ka yɔrɔ loti k'u tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la ko olu fana bɛ tɛmɛ cogoya jumɛn pour que a ka se ka feere ka kɛ sira fɛn ɲɛnamaw ye. an dun y'o kuma kelen in de fɔ ka ban o kuma fɔra ka ban. le secrétaire général mairie dɔ la parce que olu ka mairie dɔ ka baara mais nous on a une petite expérience directeur d'Asrama Kulibali d'Asrama maire ninnu a ko ka ca dɔɔni. dɔw bɛ taga titre yɛrɛ morcelé directeur y'a fɔ an ma taa en profondeur u bɛ titre yɛrɛ morcelé ka permis bɔ a la. ne b'a fɔ bɛɛ ɲɛna n ko ni titre kɔni n'a bɛ fɛn titre bɛ ban kɛ titre la permis bɛ terminer di mais ni nana titre foncier morcelé ka taa permis bɔ a la o tun bɛ CH bɔ a la parce que o de ka nɔgɔ problème t'o la mais déjà e y'a feere mɔgɔ ma a kɛra hectare 5 hectare 10 o mais c'est le problème parce que ne ye n ka titre morcelé ka permis di titre bɛ titre tigi tɔgɔ la ni a ye kungo sɔrɔ k'a fɔ gɛlɛya b'a kan a bɛ taa titre sɔrɔ na banque la ni banque sɔrɔ ka juru d'a ma ka titre bila garantie la aw bɛ fu de la o donc ni banque ko ko bɛna ni juru ma se ka sara n bɛna n ka garantie réaliser ka na lajɛ ko so jɔna aw sigilen don permis de b'e bolo papier t'i bolo n'a tigi yɛrɛ ta yala n'a sɔrɔ a denw de bɛ yen o kana fɔ a b'an fa ka titre k'a ye wuli ka bɔ yen a bɛna kɛ cogo di. bon Sikaso tiɲɛni Segal ni bon il serait mieux que a ka weleli kɛ an ka kuma problème min b'a da la a ka contour fɔ n'o faamuna kuma min na a bɛ se ka bilasira n'o tɛ a ka ɲininkali c'est un peu vague quoi. ayi o yɛrɛ la direction domaine ka baara dɔw ye appui conseil quoi o ye domaine ka baara dɔ ye donc direction régionale des domaines cadre de Sikaso a bɛ se ka se yen donc olu bɛ a dɛmɛ quoi. d'accord mais moi je voulais savoir parmi vous-même là quelle question qui n'a pas été posée k'a b'a fɛ ko ka poser parce que tiɲɛ de don dugukolo ko kuma a yɛrɛ mɔgɔ bɛ intéressé ni y'an tigɛ se ka question bɛɛ fɔ aw ɲɛna parce que minnu y'a bila vocal la o ka ca minnu y'a bila Bajangara b'a la
sanba la fɛn Mali yɛrɛ fan bɛɛ de don problème bɛ bɛɛ de da la bi dugukolo ko in na dɔw yɛrɛ bɛ k'a t'a la ko depuis 2010 ale terrain dɔ san 2020 a nana sɔrɔ k'o kɛra mɔgɔ wɛrɛ ta ye tuguni donc ko ninnu bɛ kɛ ɲɛ sɔrɔ cogo jumɛn dɔw yɛrɛ ko dugukolo kelen bulletin permis notification titre foncier ko nin bɛɛ terrain papier ko olu kan ka kɛ cogo jumɛn na pour que fɛn kelen jumɛn mais je pense que a y'o fɔ a nɔ ko titre foncier de bɛna o dɔrɔn de bɛ ta en compte désormais. Bon, to ka lafiya kɔni an bɛ min fɔ yɔrɔ la o de ye mɔgɔ caman min question bɛ poser WhatsApp kan n'o ye bulletin de b'an bolo lettre de b'an bolo toujours an fana b'o ɲininkali kelen de ka to parce que olu b'an ɲininka an bɛ fɛ so ka jɔ an ka yɔrɔ la mais nin de b'an bolo an dun an fana tɛ so jɔ terrain kan ni titre foncier tɛ min na pour que ka problème éviter donc an bɛ n'o question kelen de poser toujours. Solution ɲuman b'o fɛn ninnu an y'a faamu a ta nin o wari bɛ bɔ kɔ kan ka na di aw ma a bɛ du jɔ ka di mɔgɔ ma de ya ou bien a bɛ du dɔ jɔ puis k'a feere mɔgɔ ma. non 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 wari de bɛ bɔ kɔfɛ a waati na direct la dɛ parce que caman t'o yɔrɔ in faamu parce que ni mɔgɔ bɛ kɔfɛ a b'o ɲɛnɛ wari caman bɛ kɔfɛ mɔgɔ ninnu kunna u bɛ se ka so jɔ direct la siɲɛ kelen. I b'a fɔ ni mɔgɔ bɛ village la a bolo Bamakɔ k'a bɛ wari sɔrɔ cogo min na a bɛ se ka so jɔ an ku la an fana minnu bɛ an bolo minnu bɛ kɔfɛ olu bɛ se ka kɛ alors que position tɛ donc an bɛ so jɔ u ye mais u b'a di dɔɔni dɔɔni an fana b'a jɔ dɔɔni dɔɔni fo k'a ban u b'a fɔ an ka duplex ninnu filɛ an b'o jɔ kalo 5 de kɔnɔ a fɔ an ka villan plepier ninnu an b'olu jɔ kalo 5 de kɔnɔna na donc wari bɛ sara o kalo 5 kɔnɔna na dɔɔni dɔɔni fo k'a ban an bɛ so jɔ k'a ban o position na ka d'u ma. Ala bɛ an bɛ taa o position de la. D'accord donc sisan ko waati mun dira ma e yɛrɛ fɛ solution jumɛn de bɛ bolo. Non c'est à dire que kuma voilà les 30 secondes dɔ ye ɲininkali dɔ kɛ c'est important an ko ko terrain bɛ ale bolo permis d'occuper de don réquisition fana b'a a la ko wa ko mɔgɔ wɛrɛ ye so jɔ a kɔnɔ ko ale ka taa sira jumɛn fɛ ka t'i plaît. Ayiwa o kɔni question jaabi an hakili an y'o fɔ o ye mun ye permis b'ale bolo réquisition b'a bolo d'abord i b'a sɔrɔ permis min b'a bolo ni réquisition mɔgɔ ma min faamuya réquisition ko la réquisition bɛ document ɲɛ de fɔ mais charge bɛ dugukolo kan n'i y'a ye k'o fɔ peut-être fo n'a sɔrɔ titre foncier don sinon permis ninnu na min ye permis bɔra yɔrɔ min e taara o yɔrɔ kelen de la ka taa ɲininkali kɛ. U bɛ taa fɔ ka n'a bɔra a t'a fɔ k'a ma ɲi cogo si a t'a fɔ k'a ma ɲi nka sisan san'ale k'i plaint a b'a ɲini de min taara jɔli kɛ a b'a o tigi de ɲininka papier jumɛn b'a bolo tant que a m'a dɔn papier min b'a bolo n'a taara i plaint a bɛ se ka parce que ale bɛ se ka kɛ a bɛ se ka taa tigi a bɛ se ka kɛ titre b'a tigi bolo ou bien permis dɔ bɛ a tigi bolo min ka kɔrɔ n'ale ta ye bon n'a tora ka taa ɲininka a bɛ se ka solution sɔrɔ o de la solution kɔni a k'a tigi ɲininka ɲininkali kɛcogoya ka ca a fɔlɔ ye adamadenya ɲininkali ye a bɛ taa ɲininka n'a ma se ka fɛngɛ donc il peut faire une sommation interpellative à travers un huissier a bɛ se ka huissier dɔ ta a bɛ taa ɲininka ni a ma sɔn adamadenya ma donc a bɛ jaabi min di huissier ma en fonction de ça a bɛ sɔrɔ k'a ka plainte kɛ. Voilà. Cas de litige filɛ nin ye cas tɛ kelen ye il y a un nombre varié de cas donc a caman na il faut que dossier ka se tribunal la wala domaine na domaine mɔgɔw bɛ sɔrɔ ka anw bataki ci anw ma k'a fɔ a ye taa nin yɔrɔ in ma suma a ka sɛgɛsɛgɛ a ka rapport kɛ ka d'an ma gɛlɛya b'a kan voilà o sɛgɛsɛgɛli de senfɛ anw fana bɛ se ka bɔ tiɲɛ dɔw kalama n'o tɛ tant que an ma sumali kɛ ka o sɛgɛsɛgɛliw kɛ a tigi bila ka go sira kan y'a ye mais a caman laban ye kiiriso de ye. D'accord voilà donc tun ka lafiya n'o de fɔ n ko bon kumakan laban min bolo i b'o ɲɛfɔ. A kumakan laban min kɔni b'an bolo émission in na o de ye halisa ɲɛfɔli ka kɛ jamanadenw ye dugukolo ko kibaruyaw la a b'an yɛrɛ lafiya an ka baara kɔnɔna na parce que n'a ɲɛdɔnna minnu bɛ kɔfɛ tɔgɔnakɛ minnu kɔfɛ ni dugukolo ko ɲɛdɔn o y'a ɲɛdɔn k'a fɔ tiɲɛ la an kan ka tɛmɛ ni sira de fɛ ka dugukolo sɔrɔ a bɛ baara nɔgɔya an fana bolo parce que chaque fois ɲɛfɔliba tuma dɔw tɛ a faamu mais ni ɲɛdɔnnikɛla la information dira sensibilisation kɛra bɛɛ y'a faamu tiɲɛna ne bolo o bɛ kɛ atu belebele ye anw ma an ka baara kɔnɔna na a bɛ kɛ lafiyaba fana ye tungarankew ma minnu bɛ kɔfɛ an ka se ka dugukolo sɔrɔ an yɛrɛ faso la k'a jɔ cogo min na lafiya kɔnɔna na. D'accord
président, au niveau des géomètres, voilà, et monsieur Gamoulofo. Bon, ne bɛ se ka min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la maliyɛn bɛɛ mago bɛ dugukolo la mɛ dugukolo ɲinitɔ la sa u caman bɛ tɛrɛn tɛ ka bin dugukolo sɔrɔlen kɔ u bɛ bɔ a kalama gɛlɛya nana u t'a dɔn u bɛ min kɛ donc a caman na ne b'a fɔ ko u ka u jija u ka géomètre dɔ ɲini géomètre expert u kana taa bana ou bien entrepreneur fɛ yen u ka géomètre expert ɲini ka u ka laɲini fo ɲɛna u bɛ se k'u ladi walasa u ka se ka tɛmɛ sira jɛlen fɛ a caman na u bɛ kisi fili ma voilà donc ne ka welekan bɛ lase usagers bɛɛ ma o yɔrɔ la. D'accord. Voilà. Ok, maître, oui. En tant que notaire, parce qu'à mana tourné, faut se ka taa ni notaire data la. Bon, notaire bɛ mun fɔ o la ka fara monsieur Kulibali ta kan. Il faut t'adresser aussi aux gars de l'extérieur, hein, parce que ça m'habite. Oui, surtout, parce que an bɛ k'a fɔ bɛɛ de minnu bɛ extérieur la a b'olu kan cogo min na comme minnu bɛ yan cogo min na dɔw yɛrɛ bɛ yen u b'a fɔ an danayamɔgɔ de ye nin ye u tɛ wuli ka taga k'a ko n b'a fɔ toujours que ça soit l'État a mana kɛ fɛn fɛn ye an ka segin ka sariya respecter surtout au niveau de l'État au niveau des services an ka sariya respecter texte minnu b'an bolo c'est vrai an b'an code sabanan de la nin ye je parle sous son contrôle. Depuis 86 code domanial kɛra 2000 dɔ kɛra 2020 dɔ fɛnɛ kɛra sisan tuguni donc toujours c'est des textes yɛlɛma parce que état bɛ ka ɲini solution jumɛn de bɛ yen n'a solution ka ɲi voilà a ka population ma et baara fanba bɛ état ka fanfɛla la fɛnɛ parce que état kan ka yɔrɔw immatriculer ka titre bɔ yɔrɔw la c'est-à-dire a bɛ se ka yɔrɔ belebeleba dɔ ta sisan ka immatriculer o la hali n'a y'a affecté n'a y'a di cogo cogo baara min bɛ k'o sanfɛ plan approuvé ni fɛnw bɛ bɔ o la o baara bɛ kɛ titre ye parce que directeur ye mun fɔ nin ye tan an bɛ ka togo de domaine kɔnɔna la donc que l'État fasse vraiment des immatriculations et que an ka na sariya batoli la sariya ka respecter n'o kɛra an bɛ lafiya population fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ notaire bɛ yan mɔgɔ dɔ mun b'a conseiller an ka bureau dayɛlɛlen don bɛɛ ye et u ka notaire k'u taama ɲɔgɔn ye la ka ca Ala fɛ fili caman bɛ yen u t'o don fili kɔnɔna la donc monsieur Adama i tun ka kuma dɔ fɔ ko wɛ ko recette que wɛ ko a fana misɛn donc solution b'i bolo puis i bɛ se ka d'a ma recette ɲɛ ko vous êtes troisième donc bɛɛ b'o de ɲɛ ko bɛ se ka a bɛ min d'a kan dɔ ko pourquoi demande d'autorisation de construire k'o bɛ san kelen ta. ayiwa voilà bon o ye domaine wɛrɛ ye sariyaw de don quoi sariyaw de b'a la effectivement parce que sariya b'a fɔ n'i tora ka o yɔrɔ ɲini o min ye question laban ye n b'a ta o fɛ ni demande d'autorisation kɛ n'i ma jaabi ni lettre de relance kɛ ko n'i ma jaabi i bɛ se k'i ka baara kɛ i bɛ se k'i ka baara daminɛ awɔ o sariyaw bɛ yen bon maintenant min ye recette ko ta fanfɛla ye effectivement komi service yɛrɛ tɔgɔ bɛ cogoya min na comme domaine fɛn fɛn ye jamana ta ye entreprise fɛn fɛn bɛ yen ko jamana actionnariat la olu ka dividende o bɛɛ de bɛ sara domaine na o wari min sara ni san kɛra résultat ɲɛna donc tilali kɛra état ka part o recouvrement domaine de b'o kɛ ani société minière fana bɛ fɛn dɔ sara a bɛ fɔ o ma ko tab o sanu feere o feere pourcentage hakɛ dɔ bɛ yen n'a feerela dɔrɔn o pourcentage fana bɛ di domaine ma. Voilà, o fana de million ka ko ye dɛ. Voilà, donc olu bɛ yen bon minier fana bɛ mɔgɔ minnu fana bolo olu exploitation na donc olu fana bɛ redevance fana sara jamana ye donc non c'est t'as vu exploitation kɔfɛ u bɛ taa min sara donc ni u bɛ superficie min fana kan san kɔnɔ u b'o o wari fana sara. Donc ni minier fana b'i bolo n'i y'a feere a dir'i ma prix min na i y'a san prix min na ani n'i y'a feere donc plus-value min fana b'o la i b'o fana o fana bɛ sara domaine na donc taxe sur les prélèvements des honoraires greffier fana bɛ baara min fana kɛ donc notamment casier judiciaire ninnu ni nationalité ninnu wari minnu fana bɛ sara o wari fana ye domaine ka recouvrement fana ye. est-ce que e kulo bɛ ninnu bɛɛ la. voilà a kana ɲɛ notaire ka tugun. donc notaire wɛrɛ tɛ ɲinɛ o olu ye labanw ye donc en collaborateur de tous les jours ye géomètre ani notaire ye donc géomètre ta ye
titre bɛ créer min kɛ o base olu ye donc maintenant wari min fana bɛ sara donc o ju fana ye olu ye parce que n'olu fana m'o baara kɛ titre tɛ créer bon notaire kɔni ta ye don o don de donc sanni feere kɔni bɛ yen u bɛ wari sara an ye donc o yɔrɔ la je m'excuse n'olu ma baara kɛ titre tɛ créer ayi titre tɛ créer n'olu ka baara tɛ parce que an bɛ plan min bɔ dugukolo bonya surface o b'o kɔnɔ olu bɛ wari in calculer en fonction de ça. Donc les notaires donc olu ta ye u bɛ acte minnu kɛ olu bɛ acte minnu kɛ olu de bɛ taa enregistrer anw fɛ yen comme maître da sera a ma u bɛ droit d'enregistrement sara an ye u bɛ droit de timbre sara an ye hali a ka d'an ye kuma dɔ la cogoya min na u k'a kɛ ten hali n'u t'a kɛ ten parce que a ka d'an ye kuma dɔ la parce que an b'olu jate an ka côté la ka tɛmɛ usagers kan mais olu bɛ usagers ka côté la ka tɛmɛ domaine ka côté kan voilà donc maintenant u b'o olu sara u bɛ droit d'enregistrement minɛ an ye parce que an ka jargon fiscal la an b'a f'u ma ko contribuable légal donc olu tɛ u bɛ wari minɛ k'a di an ma donc u bɛ droit de timbre minɛ k'a di an ma u bɛ droit d'enregistrement minɛ k'a di an ma u bɛ taxe sur la plus-value u b'o minɛ k'a di an ma u bɛ conservation foncière fana u b'o minɛ k'a di an ma bon an n'u ka registre fana u kan ka t'o fana comptabilité fana k'an ye u wari dɔ kan ka wari dɔ fana sara o la u b'o fana di an ma donc o ye an n'olu cɛ ye recette ko la voilà. dakuruya kungirinni n ka laɲini bɛ ka ɲɛsin faso ma état ma titre foncier kɔrɔ ninnu rattachement n'o ma kɛ tiɲɛ yɛrɛ la hali bi an tɛ bɔ fili in kɔnɔ fili min na ni titre kura bɛ dilan kɔrɔlen kan voilà ni rattachement sera ka kɛ o b'o éviter donc an bɛ état jija a ka wagande labɛn ka se ka wari dɔ boloda a baara kama directeur y'a fɔ laɲini fɔlɔ tun kɛra ka ɲɛsin jatula de ma appel d'offre kɛra a dira géomètre expert dɔ ma mais tiɲɛ yɛrɛ la bibi na n t'a dɔn mun na baara in ma se ka kɛ wari ko don wari ko don y'a kɛ sinon an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ jamana bɛ ka a seko kɛ dɛ problème ye jamana kɔnɔdenw de ye problème ye jamana kɔnɔdenw de ye sinon jamana bɛ k'a seko kɛ maître da sera a ma jamana kɔnɔdenw de 86 ka na 2000 en 2012 il y a eu la loi Amidou Diabaté en 2016 il y a eu la loi Moussa Koulibaly kɔfɛ ka na se 2020 ma donc nin bɛɛ la i b'a sɔrɔ fɛn dɔw de yera texte minnu tara olu application kɔnɔ parce que adamaden baaraw de don n'a yera k'a fɔ faille b'a kɔnɔ a bɛ fɔ ko k'a corriger hali décret an hakili b'a la en 2013 quand l'actuel ministre o tun ye directeur national ye anw yɛrɛ fɛ yen a wagati a kun fɔra foro dili la ni foro dira foro bɛ sous-préfet bɛ se k'a daminɛ 0 jusqu'à 2 hectares et demi o 0 jusqu'à 2 hectares et demi 300 mètres carrés comme au kono. Donc, alors que le code de 2000 n'a texte d'application qu'on va dire des cas forts, d'où même les cas on dit. Le sous-préfet nous taille forêt. Mais le fait qu'à fort aller cas qu'on a des 0 jusqu'à donc on 300 mètres carrés au dit, qu'au foro, qu'à son doudou, sous-préfet quoi. Voilà. Donc au foro. Oh, donc avec au en 2013, ministre de la Jeff Fenoga dirait au bon foro on va d'amener 2500 mètres carrés là. Donc nous des réformes pour que qu'à bon comme nous bon on a débat qu'on a nous comment de famille l'utilité foncière nous faisons combien à niveau vocation et les manières. Donc avec les nouvelles dispositions, aya ka kono ka fo ani tay ka yoro ni lotissement demandé ni place publique ni espace vert poral là d'office ou beke domaine public des collectivités oui. Donc au bail au bolé état là et tu sais faut ko le ni tu sais là. Donc au espace vert parce que nous plus en état, plus avec à fin que. Parce que il y a études de sur l'analyse causale, par exemple, problème du colocolo ko de nyanyini alibi. Donc on m'a exemple tanimi mais toka ke kachaya. Oye mo mi be mobile ba bulo. Mo kuma ka mobile na saraka ba wuli mobile banga wuli. Politique be akili be munye.
b'a fɔ ko batterie man ɲi i bɛ taa a bɛ batterie i b'a sɔrɔ batterie man ɲi o bɛ démarrer donc i bɛ batterie falen a bɛ sɔrɔ kuma bɛɛ mais mun ye batterie tiɲɛ des fois dɔw b'a fɔ dynamo u bɛ taa u b'a fɔ dynamo tɛ donc an bɛ wagati min yɛrɛ na mɔgɔw bɛ taa fɔ non chinois de bɛ batterie kolon u bɛ batterie kolon dilan ka sɔrɔ problème yɛrɛ ma se ka se a ju mais mun de bɛ na ni batterie tiɲɛni i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ a bɛ na sufɛ a bɛ don sufɛ tardivement a sɛgɛnnen bɛ na donc a tɛ fari faga des semaines obligé batterie kan mais mun de la a tɛ fari faga a sɛgɛnnen bɛ na o fana ye facteur dɔ ye mun de la a sɛgɛnnen bɛ na parce que a ye tâche supplémentaire de sɔrɔ a ka baarayɔrɔ la i b'a sɔrɔ n'a bɛ baara kɛ de 8h à 18h donc ni a bɛ 4h ɲɔgɔnna farala kan donc a sɛgɛnnen bɛ na donc n'a sɛgɛnna temps t'a bolo ka fɛn bɛɛ kɛ i b'a sɔrɔ a bɛ se so kɔnɔ dɔrɔn a bɛ mobili fɛngɛ donc ni o tigi ma analyse ma approfondi batterie in tiɲɛni tɛ se ka dabila bon dugukolo ko problème fana y'o de ye au niveau de l'état chaque fois a bɛ ka réflexion de kɛ k'a fɔ bon nin de tun b'an jɛ donc an ka olu fɛngɛ la mais au niveau de la population donc toujours olu kɔni b'u ka fɛn na par exemple an ye débat dɔ kɛ bi i tun ye question dɔ poser question jumɛn ma poser mais jusqu'à présent ni mɔgɔw ma question poser mais domaine tɛ yɔrɔ di domaine tɛ yɔrɔ di domaine tɛ yɔrɔ di a question ma poser mais domaine tɛ yɔrɔ di domaine ta ye min ye dɔrɔn papier de bɛ dilan domaine na minnu bɛ bɔ fan wɛrɛw fɛ hali an ye session directe min fɔ ni o ye demande kɛ ye hali domaine ye titre dilan o fana sur de compétence de fana bɛ yen minnu b'a fɔ ko awɔ domaine mɔgɔ a y'a di soit maire y'a di o transformé na soit préfet ou sous préfet ou gouverneur y'a di o transformé na k'a kɛ titre ye ou bien dɔw kun ye yɔrɔ dɔ ye bon n b'a fɛ ka nin yɔrɔ in fana ta domaine b'a lajɛ n'a ka ɲi domaine b'a fɔ gouverneur ou préfet ou sous préfet olu b'a a yamaruya ko k'a di o kɔrɔ de sa mɔgɔ i mana yɔrɔ sɔrɔ i bɛ taa domaine na pour que papier jɛlen ka sɔrɔ papier jɛlen wala domaine bɛ papier jɛlen ma de wala bɛ sɔrɔ domaine ko papier de ɲɛnabɔ mais domaine tɛ service min bɛ dugukolo di vraiment voilà surtout question caman tun b'o kan donc il filɛ wala domaine tɛ jaabi wala domaine tɛ dugukolo di vraiment Bokar kɔrɔfɔ filɛ waati min dira ma monsieur Zakaria Traoré vraiment merci beaucoup an ye wele nana ɲɛfɔli kɛ on profite pour saluer madame Sissoko donc vraiment an b'a fo ani a yɛrɛ merci beaucoup monsieur le président voilà vraiment merci beaucoup i ce bon bɛɛ y'a dɔn sisan géométrie yɛrɛ fɛn mun don a ka baara ye mun ye i mana tourner ni géométrie data la c'est à dire que fu don vraiment merci beaucoup i ni ce monsieur le grand notaire donc vraiment an b'i fana fo puis je profite pour saluer le président Massama, vraiment en bas pour recevoir. Dès qu'on a pris contact avec lui, a facilité Ben Noya. Donc vraiment, on peut profiter quand Mali notaire quand appel à voilà, vraiment, merci beaucoup. Héritier, vraiment, il faut m'allumer. Dans l'autre, monsieur le directeur, donc Mouye Adama Traoré, merci beaucoup. Vraiment, on profite pour saluer le ministre des domaines, sans oublier le Sigal, Amadou Maïga, le chargé de communication Touré. Voilà, vraiment. Touré, le directeur général par intérim. Voilà, donc voilà. À Touré, donc, vraiment, Amou Bella Genofo, vraiment, quand Fraï Reka, on est ensemble, fond B, du même colon, quand Bella Genofo. Vraiment, merci beaucoup. Merci Bokar. Pour Kalamba Biboro, Ama Kouche. Il y a fait ala salama folie temene ko ka bono vraiment antina dali matuguni sabla dugolo ko kuma ka ca donc sanga ani wati bela jelena donc a bet se ka fo dongeli donc surtout ɲininkali caman fana kɛra an ma se ka minnu ka ɲininkali question fana di kɛnɛ kan u bɛ hakɛto ɲini kɛ sabula question kun bɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ
ko mɔgɔw ko intéressé don a ko la donc o b'a yira k'a fɔ dugukolo ko bɛ mɔgɔw ni ka bi kosɛbɛ jamana in kɔnɔna na vraiment ko olu fana fo k'u waleɲuman dɔn nin wagatinin na maa o maa sɔgɔlen tun bɛ Seri Fila télé la nin wagati na k'a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. mun y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo an bɛ taa Bangoni Jɛngɛnɛbugu la direction générale mun ye Ousmane Sogore monsieur le directeur an bɛ i fo commerciaux ani les ressources humaines sans oublier le caissier et le comptable an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra an bɛna Borobabugu yan responsable technique Bouya Kulubali an b'a fo réalisation mun ye le maestro Mohamed Keita Mo le russe vraiment Mohamed merci beaucoup ale kɛrɛfɛ Abou officiel an b'a fo Adama S Kulubali an ma ɲinɛ kɔ mun ye GMT an ma ɲinɛ fana kɔ an bɛ taa régie la Dawuda Kɔnɛ ale de bɛ yen donc mun ye coaché Jara ye et puis ani Abubakar Traoré NB ani Saka Kulubali an bɛ tɔ k'i bolo min ye chauffeur an b'o fana fɔ an y'a fɔ n ko o fana cɛsirilen don kosɛbɛ sabula u bɛ soli ka wuli bɛɛ ɲɛ wa u bɛ da bɛɛ kɔfɛ donc vraiment an ka chauffeur an b'u fo Lamine Traoré Seydou Diallo ani Youssouf Diallo an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an b'a ɲini an ka gardien fana kɔ duguma yan min ye Cɛkura ani Musa Jara an b'u fo wa min ye garde national maaw fana bi yan sanga ni waati bɛɛ lajɛlen u n'u ka marifabaw k'an garder donc vraiment an b'u fana fo. Asa Sempara an ma ɲinɛ kɔ ani Aminata Sempara tɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Go Aïdara Bouaké an b'a a fana fo Madame Touré Jɛnɛba Konate an ma ɲinali fana kɔ ala ka ɲɛ Pamina Sumunu an ma ɲinali fana kɔ an bɛ Mama Sidoro an b'ale fana fo n'o tɛmɛna ka bɔ dɔrɔn an bɛ taa Nafisi ala ka ɲinɛ la ka dɔrɔmɛ d'a ma n'o fɔra an bɛna san Baba Thiam hippodrome an ma ɲinɛ kɔ Traoré Mamadou Mouri Abidjan an ma ɲinɛ kɔ Madame Diaw Fatou Traoré an ma ɲinali fana kɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen mun ye Ousmane Chérif Madane Aïdara donc vraiment karamɔgɔkɛ an b'a a fo k'a yira k'a fɔ karamɔgɔkɛ tun taara Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a natɔ a jiginra Yamoussoukro donc an kanumɔgɔba an b'a fo yan don o don Seydou Konate kuma bɛ ko Seydou Kamiliba donc ale de chèque 2 millions essence k'a di karamɔgɔ Aïdara ma ko a k'o ta ka k'a ka sɔngɔ ye vraiment an saden mun bɛ Yamoussoukro an b'a bɛɛ lajɛlen fo Seydou tɔgɔ la donc n'o tɛmɛna ka bɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'Ala man ka jɔn yɛrɛ la dimanche wɛrɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni invité vraiment merci beaucoup les invités vraiment an b'a ɲinɛ ko n b'a dɔn a tɛna dan nin dɔrɔn ma a k'an bɛn dimanche prochain.